Nina. Mona nini? Como você? Eu creio que me ale com ele fora. Me mana ni ya. Ni me rolo kuma mila me fait. Me dit adresser un avocat. Comment me dit choba? Je n'ai plus rien à te dire. Yo. Ousmane. Il veut que mon Dieu me l'aide. Hein? Il veut que mon Dieu me l'aide. Qui a parlé de moi? Ou vivra. Il va faire ça sur la vie. Qui va confier? Ira ibi ka fam don de bange ha mati wolo ni bara ko wallahi bara be kalande bara ko ni ale don be mona be mala ho ka fo ko mbora dugu ba kono me nyere fse ani bara ma kana kede bange o manela mo chugo yalaw ho bange ne ga ra ko rin wude ha Agora Zorin. Itimina janai. Nangai. Tá dom. Naga sa de duna wala wa fa ni masaka. Masaka. Aptuka gerinde. Awo. Bange. Ha? Ne de kuma fika kuma no fe kabiri kuno. Ukadiwa. Wakadi. Ayo, iski. Bilame. Bashite. Ne nadon efe ya ne bi. Bange kele onta de. Weche. Ne ni de gunde sere. Ne mi se wasa. Ani la wasa de bina seke dugu bakono. Kosebe. Ne kungo mena la nyini fe. Na teke bashi. Be faga ferege ka sege dugu bakono. Bura. Bange. O matelia? O matelia ngani jana nai. Aywa. Bashite. Mesira dima. O jaranya ko so. Etu ba fe kata doni me. Ni kunya da nere ma. Ika yamuri yako no. Shini so mada juna ne kuma faga bo. Bura wala. O telera de. O para ni boro kono blaide. Banga karate ko. Aywa. Ngani jana nai. Aywa bashite. Ngani jana nai. Absika keti. Ati washi. Sira bibiro. O jaranya ko so. Nga Brahma. Ibi yaklito nga mafoliuna. Yaklito nga ladilikauna. Brahma kana nyino luko. Brahma. Anga makoro ko. Ko ni enyuma ke asarabi alabulu. Ni ejuguma ke asarabi alabulu. Nga manifinga ni ya jugu. O sarabi ayirabulu de. Ya famu. Okuma ijija. Ikana nyine. Imana ka genetique fen wo fena. Yaklito ibokolo la. Ke yaklito iboro la. Brahma. Ikana nata machina. Kani jigida machi kelen ka dugukolo inkoka. Fatien o, batien o, moketien o, balimatien o, teritien o, sigignontien o, ni beye fuye. Iyere mana min so I woshila o de latikai. Ya famu. Bengenya famu. Na furadama ni biche. Yele machama duna ko lade. Yele machama mba. Opma manyi ni Allah Ta'ala fe. Allah hakili na nyuma midima. Kalimania min doyi dusukuna. Brahma ni sira dukuba kono. Foi kana to ko limaniabla. Ya Rabbi amin. Foi killing kana to ko limaniabla. Manifinte ke foi yere kunko.
Ya fam. Bɛngɛ. Nam. Ni ka kuma bɛ faamu. Ni Ala sɔnna ma. Bɛngɛ tɛna tigɛ na. Inshallah. Nya ɲi Ala fɛ ka ɲina kɛrɛfɛ bɛngɛ. Ala kana limaniya in tila ne la. Amin ya rabbi. Bɛngɛ Ala kana e tigɛ ne la. Amin amin. Ka d'a kan ne bɛ na yan donni min kama ani bi kelen tɛ. Kelen tɛ. Bɛngɛ ne ye faamuyali min sɔrɔ. Ne ye diɲɛnatigɛ ye cogo fila de la. Kunu ani bi. Ye cogo sabanan o ye sini. O bɛna sɔrɔ cogo di? O bɛ dépend yɛrɛ ka limaniya sɔrɔ cogo de la. O ye tiɲɛ. Kunun tɛmɛna e y'o ye. I bɛ bi la, i ye bi ta ye. I bɛ ka bi ta kɛ. Sini ta e de b'o kɛ cogo ɲuman. O ye tiɲɛ. Halisa Ala k'an sɔn limaniya la. Amin ya Ala rabbi. k'an sɔn sabali. Amin amin. Ni Ala sɔnna ma, ni ne seginna duguba kɔnɔ bɛngɛ, limaniya in tɛ tila ne la. Inshallah. Ne se ye min ye k'a kɛ, bɛngɛ ne b'o kɛ. Ne bɛ baara ɲini ka baara kɛ n yɛrɛ wɔsi la. Ka d'a kan i yɛrɛ y'a fɔ cogo min na, yɛrɛ ta de ɲɔgɔn tɛ. O ye tiɲɛ. Hadamaden i mana ɲɛ sɔrɔ cogo o cogo, i ka pan i yɛrɛ kamana. Kunnadali tɛ o de kɔfɛ. O ye tiɲɛ. Tɔgɔtiɲɛ tɛ o de kɔfɛ. Lajaba tɛ o de kɔfɛ. O ye tiɲɛ. Bɛngɛ n'o tɛ duguba kɔnɔ an y'a caman de. An bɛ maninfɛn dɔw ye, se b'u ye, fanga b'u la. Dɛsɛ ni sɛgɛn ani gɛlɛya bɛ u balimaw kan. U tɛ se k'u dɛmɛ. Nka u ka dɛmɛ bɛ taa lase walimɔgɔw de ma. Bamanankan na an b'a fɔ o ma sɛbɛnmɔgɔya. O ye tiɲɛ. Bɛngɛ an y'o caman de ye. Nka ni Ala sɔnna ma, bɛngɛ ne tɛna kɛ o ye. Ayiwa I baasi ka tɛ. sɔrɔ fɔlɔ bɛ fɔlɔ an ka du kɔnɔna de la. Ni Ala sɔnna. Ni Ala sɔnna ma, Inshallah. i b'an dɛmɛ ni duwawu ye. Ni Ala sɔnna n bɛ duwawu k'i ye. Burama. E ba ani ne an maa fila pe dɔrɔn de tun bɛ an fa n'an ba bolo. Walayi. Ni ne ma fɛn min kɛ e ye dugukolo in kɔ kan. O se de tɛ n ye. O ye tiɲɛ bɛngɛ. O tuma wuli an ka bi baara to ten an ka taa so i ka t'i labɛn n yɛrɛ fana ka se ka fɛn dɔ labɛn ka bilasira n'olu ye. O tɛ baasi ye. N'o tɛ labɛn kun tɛ a bɛ se ka wagati wɛrɛ kɔnɔ. Burama e ka wuli ba in. O tɛ baasi ye. Wula fɛ o la an bɛna a tɔ sɔn. N'Ala sɔnna an ka taa O tɛ baasi ye. an ka taa ninnu labɛn i ka sɔrɔ ka sira ɲini. N'o tɛ bɛngɛ an ye dɔɔnin kɛ bi dɛ. N'o ma kɛ kelen ye han. Wa baara bɛɛ tɛ se ka kɛ don kelen koyi. O fana ye tiɲɛ. Dɔɔnin dɔɔnin don. Diɲɛ bɛ yɔrɔ min. Nɔgɔ dan ye fan jumɛn ye nin kan yɔrɔ jumɛn ka taa. Nin bɛɛ de koyi. E yan bɛɛ. Awɔ i komi n bɛ to ka yɔrɔ dɔw to musow bolo. Olu ka to ka dɔɔnin dɔɔnin kɛ. Awɔ maa kelen tɛ se ko la. O tɛ kɛnɛ in ka bon dɛ. A ka bon dɛ. Ayi. A tiɲɛna. N y'o di kamaralakaw ma. Ninnu ye gan ye. Awɔ kamaralakaw de bɛ ka baara kɛ o la. O ka ɲi bɛngɛ. Awɔ. Blue. Blue. Como? Ni bidaya. Mun bila? Fushi. Fushi tela. Ai, ne madula. Mun bila ulegi siga nganya fuyo. Mama. Don jumɛn bɛna ne fa yɔrɔ yira ne la de. Bidaya fa ko kuma ya. Wa bi wagati jan bɔ. Depuis ne ma nin sɔrɔ fɔlɔ. Ni ne ko i ma kuma o kuma i ka n fa yɔrɔ yira n na. I tɛ kuma kelen sɔrɔ ka fɔ ne ɲɛna. Ne fɛ min bɛ n fa ko la i k'a ɲɛfɔ n ɲɛna bi mama. Nde. Foyi t'i fa la. I fa bi a ma sa a ka kɛ n'a ɲina nka bɛnkan dɔ de bɛ ne n'i fa cɛ kalan kɛ ɲina i ka examen sɔrɔ n'i ka examen sɔrɔ i ɲɛ bɛ da i fa kan ni Ala ka diɲɛ ye. Donc ne y'a faamu ne ni n fa ka ɲɔgɔn ye o gulonnen de don ne ka examen la. Mama kuma wɛrɛ fɔ olu tɛ ɲɔgɔn ye sira la o. Ne den i ye denmisɛnnin fɔlɔ i se ka nin ko ninnu faamu. Mama dɛ ne tɛ denmisɛnnin bilen koyi.
17 ans 17 ans don o don tɔw fa bɛ tugu bila ekɔli la olu bɛ se ka fɛn f'u fa kan n'a fɔra ne cɛkɔrɔbatɔ ne tɛ n fa finya dɔn n t'a jɛya dɔn n ma n'i ɲininka kuma o kuma i tɛ ka kan jɔlen fɔ n ɲɛna ne fa sara de a fɔ n ye siɲɛ kelen. Ne ko i ma n k'i fa ma sa i fa ma sa a bɛ balo la kalan in kɛ bani kalan in dɔrɔn de ɲinini fɛ e ka kalan in kɛ ɲinɛ i bɛ examen la ni ye examen sɔrɔ i b'i fa ye. Ne b'a dɔn ne fa sara i tɛ fɛ k'o de fɔ ne ɲɛna. I fa ma sa n y'a f'i ye cogo min i fa ma sa i ye denmisɛnnin n y'a f'i ye cogo min i tɛ se k'a ko faamu mun ka di ne ye an ka nin kuma bɛɛ bila i k'i ti labɛn n ka t'i bila ekɔli la. Mama dɛ tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la Fakɔ an bɛ minɛ la dɛ i bɛ fɛ k'an fa ye mama. Ne b'o dɔn i ta bɛɛ ye tiɲɛ ye wa i b'i jo kan kuma n baw ma mais e k'a to ne ta la bani e dalen t'i ba la ka ban han o de i t'i labɛn. Ok comme o de don i ka ne fa yɔrɔ yira ne la toujours ne ye denmisɛnnin ne ma kɔrɔbaya fɔlɔ ne b'a dɔn n kan ka min kɛ. La plus belle. Chérie. Ça va? Pas de même ici. Ça va? Faut dire maman elle est bonne. Ah. Tiens, beauté non non, elle a perdu. Ah, eu faire la perte. Mais yep là. Ne me plaît de la dondo. Ah si. Bon, mina kuma yɛrɛ fi n'i wele basi tɛ i b'an ka société in dɔn elle va pro très bien ne i suggéré an ka directrice a bɛ n'i ta comme assistante a yɛrɛ ka poste la. Oh non, diyara n ye sa. C'est ça hein? Chérie, merci beaucoup. Ah non, bon kana remercier fɔlɔ. Togo di? Kana remercier fɔlɔ parce que i taara mais i tɛna baara kɛ directrice yɛrɛ i tɛna baara kɛ n'o ye. Ne mun faamuya. Directrice in a ka poste tɛ n yɛrɛ ka poste wa n bɛ fɛ i k'an dɛmɛ ka poste in récupérer a ka nɔgɔn i ka baara ka nɔgɔn trop i kalannen don i hakili ka ɲi
tout ce qui est administration là, gestion intégrée, tous les papiers administratifs là, c'est toi. Et d'un droit qu'à facture, mais facture sur facturation, mais fait pour le ni fait 300 000, il va sur le faire. Côté problème la cinéma. Problème du maire. On est les pays. Quand tu as un problème sur là, ni facture ni 100 000 de euros qui les fera, il va qu'il y ait 1 million. Ni 300 000 ni 400 000 il y a des euros qui les fera. À quoi donner bien? Ok. Ne de ita, ni ne ita, à donner bien quand, ou à donner bien les fenêtres. Et des euros à donner à Bassi, dans la vie. Il n'y a pas de contrôle. Dans les nuits là. D'accord, il y a ça dans le bureau ça. C'est vrai ça. Voilà Ousmane. Bon, au Sénégal, voilà. Ali 300 000 coffre. Ni comme nous n'avons pas facture nous coffre. Ni un pourcentage pour nous. Ah, il fait quoi de nous? Tiens, on peut dire. Là, il y a une question à ni PDG à qui nous. Ni de bêta pour traiter. Nous avons été. Le traiteur là-bas. Ante en koi. Avana. Ma femme. Ma femme. Donc c'est très simple. Il donne lundi, il va Lundi. Lundi. Oh là, tu lundi. Il l'avait. Fais-toi belle. Lundi, tu es recruté. Kobe. Nerebo. Ah ouais. Gamadi. Donc, quel mot? Merci. T'inquiète. Ni jɔrɔlen koyi Usman n'a fɔra Usman ne kɛra sababu ye ka nin baara in di ne ma ko ka kaso la dun o sababu bɔra ne de la tuguni ni jɔrɔlen dɛ. Ouais, Joe. Ouais, Tu plan mais non. l'ambaté inte forme balare quoi. Ah bon, non, tu dois y être tout là. Wallahi. Non, il te doit faire un peu là. Tu es intrigué. Tu comment pété faut ça? Tu dois là, ça n'est pas joya. Et, Ouais. tu es, on m'a plan mais oui. Non, tu plan fouetté. Tu Tu peux te mettre maya. Là, il est. Tu es ngache. Nikovia. Il se gâche là. Et tu es là. Nanu. Non, sonne lui wallahi. Donc, je vous laisse. Ça va? Ça va. Comment tu vas? Ni terikɛ ko k'i mago bɛ na. Terikɛ, min bɔra yan sisan. Mais n cɛ ni ye bandi ye sa. Bon, tout compte fait, c'est pas un problème. On commence par se présenter. Moi, c'est Blue. Abdoulaye, mais on m'appelle souvent Blue. Abdoulaye Blo. Oui, Ok, moi je m'appelle Aïda. Aïda. Wow. Quel joli prénom. Merci. Bien, c'est Mais gratuit. je sens qu'il te forme un balade. Tu vas faire mon donné. Tiens, là, tu formes hier là. Voilà. Voilà, l'intermédiaire. Mais mon intégral, je sais pas, guerre mɔgɔw la ou bien tout. A ka di n yɛrɛ mais je peux pas. Tɛ ka se yɛrɛ de. Ok, tuguni kɔ. I bɛ se sisan. Vraiment? Oui, tu me suis?
Wallahi bulo ma jigi la. Tiɲɛ b'i fɛ. Nka an k'an patiente yanni wagati cɛ. Wana miri mani chulu mani. Moment. Oui. Semua. Bastien. Sira. Ama. Isno wala nyekon. Doni. Alhamdulillah jarang. Ite dara dum. Ayi commenter na folo. Man commenter na. Na dola be ngadi masa. Akayno anga to ko fela. Ni côté. Sino dugla modu. Bashi tula no. Bashi tula. Amen. O jarang. Ama. Na kana bashi ga usila. Amen. Se. Rawa duwo. No yimbara ku abetugudi. Ma yimbara ko mo no ne. Bara ko mo no fanchidi mais ambe kan débrouiller don do. Awo. An bara be don don. Ala ka be no ya. Amen. Wa. Ma. Kaneto ino. Ndogomso ka saya ko kuma fora yana. Ma ne ma se ka foyi de faamuya. E bɛ se ka mun fɔ ne y'a ko la? Mohamed. Ni ne ye miiri i balimamuso ka saya la. Farikan si bele bɛ tagama n kan. I y'a kuma fɔ dɔrɔn i ma fari fagalen ye. N'o tɛ a fagara de o. Comme? Mais ma o bɛ se ka kɛ cogo di? Kɛra dɛ. O y'o ko kɛ cogo di sisan? Recherche bɛɛ lajɛlen kɔfɛ u y'a yira k'a fɔ ko mɔgɔ min ye fagali kɛ Jawo yɛrɛ tun tɛ Mohamed. Mais ma mɔgɔ bɛ se ka faga cogo di? Taafan ni nafan tɛ dɔn o ka saya la. Mais ma n bɛ kuma kelen f'i ɲɛna. Ne bɛ n bolo da nin ko in kisɛ kan. A janyana o a surunna o ne bɛ nin tigi ɲini k'a labɔ. Mohamed e bɛna kɛ cogo di sisan? Ma dɔn bɛ min kɛ o n bɛ taa n ko fɔlɔ. Ayiwa t'i ko n dɔgɔnin t'i ko ne yɛrɛ kamana bɛɛ de gandi nin saya ko in na n ka ko di Ala ma. Ami. Tena fa maya me. Nala sona. Nala nteme. Samore samya ben sura ya me. Komena ami. Aywa, Burama. Aywa. Asira. Me do ki ni tara duguba kono. Ala ka ni hinɛ do ibonyango la. Ya Rabbi amin. Ala ka ni hinɛ do ibonyango la. Amin. Ala ki kisi gɛrɛgɛrɛ ko ma. Amin. Ala ka famaw ɲɛmalu ma. Ya Rabbi amin. Aywa Burama. I jija. I layidu mi tanye. I ka timi. Ni Ala sɔnna ma. Ya famu. Ni Ala sɔnna. N tɛna bɔ jigi kɔrɔ. Ni Ala sɔnna. Ala k'an sɔn limaniya. Amin ya Rabbi. Ala k'an sutura. Amin. Sini kɛnɛya di. Amin ya Ala Rabbi. k'an laban ɲɛ. Amin. Ala ka hɛrɛ fɔ. Amin ya Rabbi. I ni baraji. Ni ce i yɛrɛ. Aywa. I bɛ se ka taa. Ni Ala sɔnna. Bɛnkɛ kan bɛn. Aywa kan bɛn. Aywa kana ɲinɛ dɛ. Ni Ala sɔnna ma bɛn. Layidu in. N tɛ ɲinɛ. I jija I k'a timi. Kosɛbɛ. Ala sɔnna ma. Baasi tɛ. Bɛnkɛ kan bɛn. Aywa kan bɛn. Dunyanate gelemai Adamadenya du gelema Nesira na moni finya ye dunya Nyani fo balima dunyana Mbalima kela kaluye Kani fo balima dunyana Mbalima musola kaluye
Chérie. Oui. Ça va? Ça va. Bien dormi? Un peu. Ici, tu connais la bonne. Ça va. Ok. Il parlait nos bidets. N'est-ce pas? Ah, il dit aïwa, tu aurais gagné la yekena mare. Tu faut arrêter de l'aider par moi, si nous allons arrêter. Il a donc parlé plus. Ok, merci. Quand tu as bureau là, je suis là où tu as le métaux là. Ah, elle veut faire un faux là. Donc, tu es à Aïda Blabio, là. Ok? Il dit que je suis chérie. Ok, je suis là. Je suis là. Oui, autour de là. Bonne journée. Comme bien sonné, ok? Mais, il y en a fait nos collègues. Je t'aime. Et Aïda! Bon, il y a ce que c'est bien avec Nigena. Ah, Aïda. Aïda! Naam, papa. Tu l'as vu dans ça? Mena. Hal bi makla. Nklala ka ba mena le. Papa. Ah. Aku yang ada. Ah, itu mana sono deh, oma mumbi. Mau megang kayak dori ini. Papa ya saya bim. Ne abla mulu kono kamu. Oke, ada. Ah, te la mere tarlo. Ne I parla bide. Jaro? Ah. Nyeranya bilang, nyere parla. Ah. Ok, merci. Ça fait plaisir. Mena fenglen fine ge hakli to la kosobe. Ni tara walla. Maître be mun finyana. Ani ga ko keta classe kono. Igolo don yame. Kana joro la papa nyame. Je te fais confiance. Hein. T'inquiète. Donc na mete maman jo pâtissière là. Ka fen do sa. Papa anteri tar la kaba. Antimeu. Fen fitin don sa bro. Wa kan atan do yo walla fano. C'est pas faux. C'est bon? Oui, c'est bon. C'est comment aller à l'école? Ça va. Ok. En fait, maintenant, fin de fin. Mais il vient de la vie à Coloré. C'est notre enfant. Nouvelle demande est là. Pas de l'eau. Ça m'a fait que de la fière. C'est quoi? Dis-moi. Ok. Tu sais? Je fais la promesse de taille. Mais, elle est la promesse de maintenir. C'est quoi? Oui, déjà. Ni que la classe première de la motographie. Papa, c'est bien. C'est sûr. Si. Papa, ne fait pas les filles. Ni wese. Il y a des motos wearable déjà en place. Parce que la première c'est déjà assuré. C'est déjà confirmé. C'est déjà confirmé. D'accord. Papa, il n'y a pas de problème. Il te garde non, même pas qu'il n'est. Papa, c'est bien. Je t'assure, oh, je suis trop contente. Mais papa, attention, à quelle couleur nous m'aide quand on a rosé, nous sommes nous rosé ou blonton on a fait. Je veux une couleur que personne n'a. Il n'y a pas de souci, il n'y a pas de souci. Brum, brum. Je suis trop contente.
Diop. Nakader. Ah, super. Bon, en fait, c'est juste prendre les nouvelles. Voilà, on continue à à Rabazila. Donc, si c'est sur la bonne voie ou pas. Ah, ok, d'accord. Parce qu'actuellement, on a stocké nous et puis les clientèles là, donc avec un enseignement trop. Vraiment, avec un enseignement. Donc, on a vraiment besoin de commandes. Ouais. Si, à on fait à peu près 15 millions de maintenant. Voilà. Mais, il n'y a pas de souci. Mettez-la dans le centre, mettez au vidéo compte là, Inch'Allah. D'accord. Il n'y a pas de problème. Ok, Masha'Allah. Même, bon, là, on sera deux demain avant arranger, voilà, parce que stock ne peut pas, voilà. Ok. Merci. Allez, bonne journée. Aunt Lema. Ama. Mohamed. Ah? Yengaw. Bashi teno. Bashi la. Bashi tula. Si. Ama. Farfagalen do de. Non, bashi teno. Nsengane dorone lo. Oh, ala kana bashi ki. Oh. Oh, chin kera togodi. Ah, bon, ikom nya fiena togumna. Ame anketula. Oh, aywa. Nala sonama. Ame na bolo da ksera. Ma ni tigi dona wo kono. Ne ben tigi wo ko be ka labo. Aywa. Nikoti. Mais ni mega togodi. Togodi aramadin kuturu be se ka faga. Taga fani nafayante yo la wa o ko be kla ka blati. Tenti. Odun kera den dogoni. Hein? Ne dogo muso do. Déjà que ne be an kaba. Al na tigi dona menemen wodi kono. Mba wo ko be ka labo. Aywa, nikoti. Nala sona. Aywa, ala ka noya. Me tan reposer doni. Awan we da doni dogoni. Ni ko sera kanyana babu kene nyana galo en koyi. Ngade alama. Mama. Hey. Lo. Okay. Wow. Ma fille, ça va? Maman, camarade de classe, Ado Aïda. Elle va jolie. Ça va? Et la famille? Ça va là. Ok, Dieu merci. Moi, je suis exercice là. Ah, ok. Chez toi, regarde. D'accord. Oh, mais tu n'as pas besoin de regarder. Ok. Tu as un préféré? Maman. Amadam na tumo tayo ba? Ah, eh niya exercise mo lang niya. Não vou fazer muito. Não? Hoje? Ou vamos não? Lagi. Coba lagi buat ini. Madam. Exercice. On doit amener formule A plus B au carré.
ka formule de fama bɛ y'o faamuya ka ban. Awɔ formule kɛ an bɛ se k'a bɛɛ kɛ dɔrɔn. C'est Oumar? Oui, ça va? Ça va bien, merci. Merci. Ça va? Ouais, bien. Bonne chose. Pourquoi? Ça va bien, merci. Ça va. Ne tɔgɔ Mohamed. Mohamed, ça va? Voilà. Awa de y'i ka numéro di yan nɔ. Awa. Egli bɛ Chacha la. Wow, celle qui est décédée? Ouais. Ouais, kojugu. Chacha dɔgɔmuso Awa. O de Ouais, y'i ka numéro di Mawa yan. donc kojugu. Voilà, bon, sans plus tarder, comme ne y'o cousin de, on tient non nana ma main, donc du coup, c'est toujours à propos du décès de Chacha. Alors, à Franck qui est minera qui date tout, mais au final, il y a donc tu es innocent ou yibla. Alors, est-ce que vous téléphonez à Paula? Bon, et cousin nasugu jumɛn? Cousin cogo di? A ba kɔrɔkɛ den de ne. Ok. Voilà. Bon, en fait, Chacha ko kuma man ne yɛrɛ, ne tɛ Chacha ko kuma fɛ. Parce que il y a trop de choses, mais Awa, elle m'a sauvé. Gallo man. Ok. Awa m'a sauvé. Oui, allô chef. Ça va? Je suis à la porte, mais là. Ok, problème là. Viens. Non, bientôt. Voilà, bon, tu sais, comment tu as fait quoi en fait? Tu as grillé, pendant ce qui est fait, pour que je puisse t'expliquer réellement les choses. Mais on va se donner un rendez-vous ailleurs. Comme tu es dans la salle, et maintenant on verra comment on peut gérer. Ça marche. Merci Mohamed. Merci beaucoup. Sois le bienvenu. Et il faut être fort de caractère. C'est pas du tout facile. Ok, à nous revoir. Bonjour. Bonjour. Bon, ça va? Ça va, alhamdoulilah. Bien. Tu vois, si. Et la famille? Ça va. Madame et les enfants? Bon, ça va, alhamdoulilah. Bien, merci. Non, ça plaît pas. Voilà, donc, comme tu sais, le projet, on vient de finir. On est à la clôture. Oui. Et bientôt, on est en train de préparer pour le lancement. Voilà, donc, j'aimerais faire ça comme un événement. Oui. Et qui va capter l'esprit. Donc, dans ce cadre-là, je voulais savoir, est-ce qu'il y a des structures qui pourront vraiment nous aider à lancer ou organiser un tel événement? Ah, ben mon DG, j'ai l'impression que vous comptez beaucoup sur ce lancement, hein? Oui, vraiment. N'est-ce pas? Voilà. Bon, en fait, je vais essayer de voir avec, je connais au moins 2 sociétés. Je vais essayer de voir avec ces structures. Il y a Yalba Production, ensuite il y a Job Event également. Ok. Ces sociétés, au moins avec Elba, j'ai vu une expérience dans la matière. Okay. Je crois que cette société pourra combler nos attentes. Je vois. Oui. Mais ça, tu as attendu avec les gens ou bien tu as vu toi-même une expérience avec eux? Oui, c'est une expérience que j'ai été témoin. Avec le lancement d'une société, je ne me rappelle même pas plus encore la société, mais quand même l'événement a marqué l'actualité de telle sorte que tout le monde en parlait. Parce que vous savez que nous sommes dans un monde concurrentiel où on n'a pas besoin seulement que du bon, mais plutôt on va vers l'excellence, la compétitivité. Et pour ça, il faut que nous ayons une société capable de combler nos attentes. Moi, en attendant d'aller vérifier de près,
je compte déjà sur la société Elba Production. Ok. Oui. D'accord, donc je suggère tu vas encore faire une recherche profonde et me donner la suite. Là, je crois que déjà vous me donnez une farce à la tête, hein, parce que vous comptez beaucoup. Oui, vraiment. Vous comptez beaucoup à l'activité. Oui, ça il le faut. Là, ça c'est une grande mission hein, que vous venez de vous confier. Oui. Okay. Je compte sur toi. En tout cas, je ferai en sorte que vous soyez complet au soir du lancement. Ok. Merci. Super. Ok. Merci bien. Merci vraiment. Merci. En tout cas. Oui, on continue pour le chocodi. Asera. Ok. Problème ta là. Eh, ni continue pour une tournée comme on a gandhi. Ok. Ok. Ok, mais on a couché black attack. Eh, il y a qui katonga million. Ce sont des objets de très grande valeur. Ma marchandise. Ok. Quand même. Madame? Oui. Excusez-moi, nous sommes là. Moi? Était braqué Elba Production. Ah, on est braqué Elba Production. Voilà. Moi c'est Bouba. Moi c'est Assi. On est Job and Career Consulting. Ah, ok. Nous avons une entreprise qui vraiment j'apprécie. Sinon, il y a un généreux fait. Ah, d'accord, bon. Bon, il y a un fait qui donne vraiment avec Baranig de Mola, avec Baranig de surtout dans le domaine qu'on a. Merci pour le compliment. Ok. Et tu n'as pas mon Non, oui, bon, justement, c'est ça. Bon, je profite de l'occasion car il y a un réunion de Kangarola en direction de un staff B Farlanyonga. Un lancement bas parce que le lancement est souvent souhaité on a société on a présélectionné pour que on se barraque fait tout. D'accord, il n'y a pas de problème. Bon, à ma contact ou échanger, je pense que ce n'est pas le moment approprié pour en parler de ce. Bon, je sais qu'il y a d'autres fois, on a contact ou échanger. Il y a une demande qui est on a un contact ou échanger, donc on va s'appeler. Ok. Donc, Nala Surama, Amion Wele. Hey, Mohamed. Non. Mohamed, il faut faire le mal salé. Manon, n'est que tout. Eh. Ouais. Écoutez. Oui. Garatul, imata. Nere, calma bori.
I kan ka bɔ i ti jɔ n ka labɛn ka t'i bila olu bɛ diya ye ne yɛrɛ tun bɛ fɛ k'i ɲininka fɔlɔ i bɛna to yan i bɛ mɛn yan wa ou bien i bɛna taa de ma ne tɛ se ka foyi fɔ tagali ko la fɔlɔ sabu ne ye enquête min daminɛ a tant que ne ma tila o la tagali nafa foyi de tɛ ne ye sisan ma sabali ne dɔgɔmuso de fa ayi i ka sabali bani mɔbɛ de i bolo bɛ dusu la i ka sabali i miiri ko taa i ma a ye mun k'u la a ye mun kɛ ala de b'o dɔn i miiri ko taa i dɔgɔmuso ka saya la i bɛ kasi n'ala sɔnna a ma i ka sabali e k'i bolo da i dusu kan ma nin ko in ne bɛ n bolo da a kisɛ kan hali ne ni tigi donna mɛnɛmɛnɛni wo de kɔnɔ ne b'a wɔgɔ bɛɛ ka labɔ wa kiri bɛ tigɛ i ka sabali i ka sabali n bɛ taa labɛn ka ɲɛ ne y'a fɔlɔ ne ma mun ye tuguni a ye k'i sigi tama la ne yɛrɛ tun bɛ fɛ k'i ɲininka o ye jumɛn ye tuguni ne buramuso k'o don o bɛ cogo di ma buramuso ko kuma tɛ tɛmɛ wagati bɛɛ n'a ko de don an bɛ wagati min na ko sisan nɔ o ye ne dɔgɔmuso ka ko de o dɔrɔn de bɛ ne kun na sisan n'ala sɔnna a ma buramuso ko in a bɛ ɲɛnabɔ kɔfɛ ne b'a dɔn i dɔgɔnin ka ko a b'i kun na o mais e ka taa n ka ko ye dɔɔnin dɔɔnin i y'a mɛn i labɛn ka taa mɔgɔ ɲuman di bila kɔ minɛ ni mɔgɔ jugu di bila woro i di malo dunɛ juguya man ɲi jɔnni ma juguya i laban di koɲɛ bɛɛ ye sara mana muso masa sɔnni sara mana yo jaabi ona Baby. Bonsoir. Ça va? C'est comment? Oh, c'est qu'on a trop. Ils nous parlent, non? La copine est trop. Une fashion, bolono. Non, tiens là. Une fashion avec un coup d'entre eux. N'est-ce pas? Ouais, ça va. C'est juste. C'est qu'on a dormi trop, voilà. C'est ballon. Mais, bébé. En fait, nouvelle de venir va finir, mais. On va aller la sera donne. Chérie, je vais aller refaire la sera. Que faire? Mais, femme ne doit siran kumba fana tɛ parce que kojugu tɛ n y'a ta k'a lajɛ mina rabi en fait ne bɛ fɛ ka entreprise yɛrɛ de dayɛlɛ n yɛrɛ feere olu bɛ iri ɲuman ye en tout cas hakilila ɲuman don nka ne bɛ ka siran côté dɔ de la parce que hali n'i y'a ta k'a lajɛ nin entreprise in dayɛlɛli a b'an dɛmɛ ka ko caman nɔgɔya e ka charge so charge an yɛrɛ denmusonin fana kɔrɔbayara fana donc n'a fɔra ko charge bɛɛ an k'an gulo mɔgɔ kelen na fana mɔgɔ fɛ baara ma nɔgɔ souvent a ma nɔgɔ dɛ bon sulu dun fana ye mɔgɔ min ka ko ka nɔgɔ je sais que bon ni n taara fɔ a ɲɛna a kana n'a fɔ ko n bɛ fɛ k'a janfa ba n dun ka fisa ni janfa ye feere yɛrɛ bɛ soli dɔn ko gɛlɛn tigi tɛ n'i taara fɔ a ye dɔrɔn a b'a faamu a dun duti bɛ ne la dɔɔnin dɛ k'a fɔ ye k'a lajɛ nka n'i ko ten problème foyi t'a la i tɛ t'i ko an ka dumuni ye
Aïda. Il biriga téléphone qu'on attend. Eh, mais un donner merci pour Ça va? Ça va. Calme, Ça va. tout va bien. Ça va. Chérie, nous sommes arrivés. Peut-être déjà, devine quoi. D'affaire. Bon, ça va. On fait carrière. Ça n'est pas maintenant. Tu vas revenir. Papa est à fond. C'est pas vrai. Wow. Donc, il y a un côté, c'est notre madame. Wow. Il est à Gantagon. Mais comment? Non, mais ne mettez ta moto là, tu veux dire, mettez gentlemania. Un gentleman, tu n'as pas Eh, ne fa, moto est méchi, RFI. RFI, oui, Katari Tasso, Katlaga Tam Plaso, Katlaga Signé Moto. Wow. Ouais. J'espère que Ibn Segan sera bon. Nego, il est bisou, qu'il est derrière. Wow. Otega Saragua. Je rêve. Mais dis-moi, et ma papa, tu dois vouloir la faire. Si. C'est quoi? Et si tu es invité? Oui. Bon. Tu seras dans un restaurant ou bien dans une pâtisserie. Laisse-moi réfléchir. Ça te dit? Sur une tas de mètres. Bon. Quand tu seras prête. Je suis déjà prête. Bon. Donc la balle est dans mon camp. C'est clair. Mais, en fait, tout le monde se mangerait. En même temps, je suis drôle. Bon, un peu. Fais ça, rien chez quelqu'un. Tu as chef là, on va chez quelqu'un. La gourmande. Ok, comme tu veux. Ok, d'accord. On verra bien. Il doit être là, comme vous voulez, parce qu'il y a une coïnfonée, je ne vais pas te lâcher. Ah, nagra choco de la ifina venta ga ube. Anta. Ok. Made yadu gelema nesira na moni finga dunya nyani fo balima lunyana mbalima kela kaluye kani fo balima lunyana rombalima musola kaluye imana ke jamana yala D'accord. ikana so jamana Okay. J'attends le délai. Ok. Comme il était dans ma famille, est-ce qu'on compte d'amener au bas? Voilà. Sinon, je dis que nous devons être temps. Je sais qu'avec toi, nous sommes tellement droits. C'est tellement facile. Et pour Tu vas voir, avec formule donnée, dès que tu as la formule seulement, tu es tranquille. Okay. Là, par exemple, tu as A plus B, le tout au carré. La formule, c'est quoi? C'est A carré plus 2AB plus B carré. Okay. Donc, même si tu as des lettres, tu as 2 plus 4, le tout au carré. Alors, ici, le 2 représente le A, le 4 représente le B. Donc, si tu dois te référer à la formule, tu as 2 carré plus 2, facteur de 2 fois 4. Ablo, ça va? Tu es très belle, tu sais. Il te il est concentré, Nika. Il va la quitter faire ça sa va, mère. ça va. Eh, ça va. Allons-y. Donc, je disais, le 2 ici représente le A, le B représente le 4. Oui. Ok, donc si tu dois faire le calcul, qu'est-ce que ça donne? 2 au carré plus 2, facteur de 2 fois 4 plus 4 au carré. C'est tellement simple. Nous donnons Dunyanate gelemai Adamade yadu gelema Nesira na moni finga dunya Nyani fo balima lunyana Mbalima kela kaluye Oh, c'est normal chez nous.
On fait mon appel, donc il faut que t'appelles la gueule. Il faut t'appeler faire. Ah oui. Il va rater à côté de la Catibla. Donc il faut que tu appelles la gueule. Ah? Oh, vous sommes en ni fana biti bala dumna fana tita la jo Chérie, vous le voulez rentrer là? Unyo sera la e ma banga tane bengala ya Et quelque chose. Mina dunota. Ba benga place spéciale. Mo réclame ta dame ma famille clé. Ojare. Abesinji jugunyana osinji nyuma ya yedanga bato yale mogo nyuma di bila komina ni mogo jugu di bila wuro idi malodune jugu ya mani joni majugu ya ilabadi ko ya beye saramana musomasa sonye saramana yo Wana Mirimani Chef, arrête là. Chef, ça va? Ça va là. C'est moi, oui. Maman. En fait, ni ne m'a fait, ni n'y a pas villa euro de la main. Ni là? Ah Mi? Bon, t'as de voir que l'homme non, mais arrête, tu t'en vas y. Network Omar, mais baba faut ne m'a pas reconnu. Voilà, c'est ça. En fait, ni ne muso photo de nous fait. À quoi on m'en fallait? Ah, il muso? Si. Il muso John. Fifi. Ah, Fifi, ouais. Eh non, akli wala. Fifi ne furu muso yɛrɛ. Là. Ah bon? Mais il y a mon gars, tu as dit que na a waati la. A waati n ka furu kun ɲini ka sa. Non, bro, i b'a dɔn diɲɛlatigɛ ko ka ca trop. Ko dɔw de tɛmɛna ne ni Fifi cɛ bɔ. N tɛ ɲɛfɔliba ye mais ne tun b'a fɛ ka essayer ka n venger a la cogoya dɔ la mais vraiment je regrette aujourd'hui nin ko in yɛrɛ bɛɛ la. I b'a dɔn mɔgɔ bɛ falen quoi. Ne kɔni bɛ yɔrɔ min na nimisara yɛrɛ kosɛbɛ quoi mais je sais pas comment faire. Vraiment ne bɛ n ka excuse présenter ale yɛrɛ la ka tila k'a fɔ aw de bɛ yafa ne ma quoi parce que vraiment a ma kɛ ni intention ɲuman ye quoi. C'est vrai, c'est vrai. Mais jɔn bɛɛ n'a kɛcogo don. Ne kun diminen don quoi parce que ko dɔw kɛra n na minnu ma bɛn ma en fait. Non bon, ɲɛnama na i b'a dɔn ɲɛnama n'a fili de don a tɛ ban quoi. Voilà, a bɛ faamu fana. Sinon tiɲɛ yɛrɛ la bi n kɛra Umaru wɛrɛ dɛ. N kɛra Umaru wɛrɛ n falenna pewu mais ko remords bɛ n yɛrɛ la quoi. Kuma caman n bɛ da ka miiri n'a ye quoi. Vraiment ça m'a même fait mal parce que n y'a ye a joué ka vie kan dɔrɔn dɔɔni quoi. Non, an bɛ dugawu de kɛ Ala ka bɛn nɔgɔya. Non mais alhamdulilayi bi kɔni bi ka fisa yɛrɛ yɛrɛ. Walayi alhamdulilayi. I yɛrɛ tɔgɔ? Ne tɔgɔ ye David. Dawuda. Ça va? Ça va alhamdulilayi. Donc i bɛ yan entourage de la? Non n tɛ yan mais n ka bureau n ka baarayɔrɔ de bɛ yan. N bɛna baara kɛ n bɛ segin ka taa quoi. Vraiment David cɛ i bɛ yafa n ma. Non c'est pas grave. I b'a dɔn ko ninnu nin fana b'a la quoi. Vraiment je présente mes excuses. Non c'est normal. Donc i bɛ n ka foli fɔ Fifi yɛrɛ ye. N'Ala sɔnna ma. Ko baro ko k'a fo. Voilà k'an bɛn o la. Vraiment merci. Merci beaucoup. Vraiment je vous présente mes excuses. Non c'est pas grave. Aba kalama mɔgɔ ka kuma ti yan nɔ kuma ti yan yanni ye fila tɛ kelen ye a bɛ fɔ yanni ma ko jahanama cɛ o cɛ n'i ye sariya sɔsɔ yan sariya bɛ boli kan a y'a kun kɔrɔta a ɲɛ bɛ nin kulu la aw de kan k'a bɛɛ ci ka bɔ aw de b'a bɛɛ ci ka bɔ yan n'aw teliyala a ka vansi b'a yɛrɛ bolo. Mais ni min suma la o ka ko b'a yɛrɛ bolo yan jamana ma a' taa n'u ye
Kalau bahasa Cina, semua bismillah. Bino. Itu rasa saya. Ne yɛrɛ kun jɔrɔ la sa ne kun bolo n bɛna sɔrɔ i bɔra o. Ayi. Parce que ne taara n jɔyɔrɔ dɔ la ka n kunkolo dɔ b'o si la. Donc n bɛ sɔrɔ ka na pose. O diyara n ye. Ne ka groupe dun? Walayi i ka groupe n y'a jigin kalanyɔrɔ la. N buramuso dun? Buramuso fana n y'o fana jigin a ka baarayɔrɔ la. Ne yɛrɛ kun jɔrɔ la sa n ko ne bɛna sɔrɔ i bɔra o. Ma bɔ. Ça va? Baasi tɛ yen. Mɔgɔ bɛ. An b'a. Wayasin a diyara? Tabarakala n bɛ Ala tanu. Hakili la. Bɛnɔgɔ foli belebele kɔni yɛrɛ ta. Foli belebele y'i ta ye. Bari voyage in yɛrɛ kɔnɔna na ne ye faamuyali ba de sɔrɔ a la wa ne ye hakilisigi ni basigi caman sɔrɔ a kɔnɔna na. Tubaarikala. Alhamdulilayi. N'a ye ɲɔgɔn faamuya. Maa ni furu ɲɔgɔn yɛrɛ cɛ y'o de ye. K'a ɲini ka ɲɔgɔn dɔn, ka ɲɔgɔn faamuya, ka ɲɔgɔn bilasira. Sisan n'a ye nin wayasi sugu kɛ ɲɔgɔn fɛ a bɛ nisɔn caman sɔrɔ. Yarabi Ala ka dɛmɛ kɛ. Tubaarikala. I b'i jija de sa. Fili minnu y'i sɔrɔ ka tɛmɛ i kana bɛn a ɲɔgɔn na wɛrɛ kɔnɔ. N'Ala sɔnna ma. Non bɛnɔgɔ tɛ don da fɛ bi. N'Ala sɔnna. Ala ka dɛmɛ kɛ. Amina yarabi. Ala ka dugawu minɛ. Ami. O tɛmɛnen fana ka bɔ yen. Baara dɔ tun bɛ bolo k'a f'i ɲɛna. Bon yanni n kun k'a kɛ fɔlɔ n ko n b'i hakilinata ɲini k'a dɔn. Parce que adamaden fana i fili t'a fɛ. Ne ni dɔ bɛ jan ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. Bon tiɲɛ yɛrɛ la ka basi ma se ma. Wa a ka danayaba yɛrɛ de bɛ n kan. Mais ne fana y'a ta k'a lajɛ ka baarayɔrɔ dɔ dayɛlɛ n yɛrɛ tɔgɔ la. Alhamdulillah. O ye tare de ye koyi. O ka ɲi dɛ. E ni mɔgɔ ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ a tigi dalen du la diɲɛ dɔ i bɛ fɛn sɔrɔ nka n'i yɛrɛ sera k'i ka boîte dayɛlɛ i yɛrɛ o y'a sɔrɔ i ye expérience ba sɔrɔ o bɛ ɲɛ kosɛbɛ kɛ a bɛ dugawu de kɛ Ala ka dɛmɛ kɛ Ala ka hakili ɲuman d'aw ma Ala ka garijɛgɛ ɲuman di ça c'est très bien ça c'est une très bonne idée initiative ɲumanba de. Sinon ne kɔni ne kun bolo n ko ne bɛna don a gasi la dɛ. Non aw kɛlɛ t'aw cɛ o bɛɛ b'a ɲini de bɛɛ ka dɔ sɔrɔ maa kelen sɔrɔ tɛ sɔrɔ ye bɛɛ ka dɔ sɔrɔ ni aw ye baara kɛ a ma tigɛ ɲɔgɔn na n'i yɛrɛ sera ka Ala ye fataw k'i yɛrɛ i yɛrɛ sera k'i ta dayɛlɛ kɛlɛyɔrɔ t'o la foyi t'o la a b'a fɔ cogo bolo a n'a ko kɛcogo a b'a la. N'Ala sɔnna ma. O ko mun tɛmɛtɔla ka foli bila la ka hakilina falen kɛ. O diyara n ye. A barika Ala ye. Yarabi Ala k'a ɲɔgɔnna caman bila Ala k'a diba di yɛrɛ ma. I bɛ n ka foli fɔ somɔgɔw ye. N'Ala sɔnna o b'a mɛn. N'a burubinɛ surtout i bɛ n ka foli f'a ye dɛ. Ko ne ko k'a ɲɛna min mɛnna dɛ. N tila k'a bila ka na. Dunyana tɛ gɛlɛma ye adamadenya dun gɛlɛma ne siranna mɔnifin ɲɛ dunya n ye nin fɔ balima n balima I ni tɛ ka sagaw lajɛ. Wala e kɔni b'a dɔn kɔni bagan ninnu ye ne ɲɛnajɛkɛlaw de fana. Ala kɔni kɛra bagan bi ni saga tɛ ni wulu don. Ne ko n bɛ se k'i dɛmɛ. A bɛ diya ye. A bɛ diya ye. Mais ne ko ani bɛ hakili jigin waati jumɛn la. An ka kɔrɔlen. Don min na an taara yɔrɔ ɲini
Kata i sɔrɔ i b'a fɛ yen i bɛ ka minɛ nɔgɔ ko o yɔrɔ don tɛmɛlen baro de ka di dɛ tiɲɛ nka o ni sisan tɛ kelen ye dɛ ni b'o ɲɔgɔn na e yɛrɛ b'o dɔn sisan i ye bonni sɔrɔ i kulola daburuguniw bɔra e yɛrɛ b'o kalama to sina nganga Nyanyeba evita kaneto kelena barula pipi evita kaneto kelena hamina pipi moi je t'aime pipi je t'adore. Ne me laissez pas tout seul. Alors nous ngara dong lala ha. Grammy ngonte. Ne kun be jembe trophée ta kana dima. Ko le ko mu do fuka. Ikana so jam fajuma. Kuntala ne kuntelina. Wali nyuma koromale, sonye saramana. Assis. Bonjour madame. Bonjour. Ça va? Ça va. Tu vas bien? Ça va là. Sigiro. Sigiro là. Ça va. Oh oui. Mais je suis ici. Hier. Ça va. Où est Jimmy? D'accord. Kuntala ne kuntelina. Wali nyuma koromale, sonye saramana, nesirana adamayanye. Bama kofi dunkelema, adamadeya dunkelemale. Nyuma fonyana baby mogola. Comment ça va, papa? Ça va. Tu vas couper? Merci. Eh, madame, tu es une fête qui boulare. Tu es assis. Tu es là, tu es. Mais il y a que les flantiers bureau. Ah, d'accord. David a problème. A ne de dugono baram sen beke. O kuma ai da dun. Bide. Ite bide ndo. Kuma ma barakala sɔrɔ alisa. Ma barakala sɔrɔ ni senu kan bolo do. Ne ko ni sara fan bɛɛ fɛ ka ci bila fan bɛɛ fɛ. OK, ɲamɛ madame. Mena hakili to ala ka dɔ ɲini ka na d'i ma. Asi. O dun bɛ diya ye. T'inquiète. D'accord. C'était à propos madame. Ne kun nana ni contrat dɔw de. Oui. Fɔlɔ ye Ameri service mɔgɔw ye. OK. An ka série kura nata in na. Minnu ka ɲi ka an ka acteur mɔgɔw ka habillement kɛ. D'accord. Filanan ye Universel Beauté mɔgɔw ye. Oui. Olu tɛ produit cosmétique ye quoi. Donc dans 15 jours, u ka conteneur ka ɲi ka na. Donc u bɛ fɛ an ka signer joona quoi. N kɔni y'a kalan, mais vous pouvez aussi les lire avant de les signer quoi. OK, fais-moi voir. D'accord, mais moi, tu m'as calé vraiment. Ma si je suis après demain, je n'en fais. OK, madame, aucun problème. O kuma la est-ce que ni tɛ siran ɲina? I sigilen ni a se tilenna fana mana min dumuni kɛ fɔlɔ i bɛ sɔrɔ ka taa. Madame wallahi ne falen ba dɛ. Cogo min na? Ci dɔw bɛ n bolo n ka ɲi ka tɛmɛ bureau la k'olu kɛ. Ah OK. Ni ko tɛ problème t'a la. OK, ne bɛ siran ɲini la madame. OK, je te raccompagne. Kuntala ne kuntelina. Wali nyuma koromale, sonye saramana, nesirana adamayanye. Bama kofi dunkelema, adamadeya dunkelemale. Nyuma fonyana baby mogola.
Vous avez 5 minutes. Ça va, Ousmane? Assis. Oui. Nous rêvons mon ennemi quoi? Fouchi, nana la jana soro bashi te lari. Bashi bena bashi te non. Ira nyetena. Ah? Ousmane, dusum bila obla. Ame ferekeri qui a liberté d'ima 600. Liberté. Assis. Nene sanjule 100 ans, 10 ans. E mana amajige kuna donkile kana ne laje. Bire bini jo. Kama solution yini pour que ne kabo. Pardon, comment tu es? Ousmane, nere kun te fega anda do iga kula. Men yaye, wakati chaman temera, san chaman temera. Ne mana ke fen fe ereru. Barsa ere gera sababu ye ganesi entreprise yin kono. O sababu kelene. O do flene kana reference yami. Ni kun ya to netala. Akute siyami. Ousmane, ne notere. Ne ko beke. Akilina mi kuna ka bi kuna. Mais ma son. O betoye. Iga diretrice nous. Iga Fifi. Fifi be. Bashi fo itala. Ne boto fla lere refi. Kama go be barakela la. Barakela. Ok. Avocat ko be jodi. Ibe niveau du maintenant. Ne gun ya avocat. Nga kila dans ces 2 jours à kenga ni laje. Avocat ko iba labla. Iba wat blanye. Mo ko na clara do la ko fe. Dama. La liberté de wari. Asi otoy. Nya fi to mi psega kete. D'accord. Mais emna warin la soro todi. Ya foi to la. Ni mo ko jora la don. Même ko chima. OK. Garde. Ousmane. Ousmane. Ousmane mais la meke. Ousmane côté dia. Bayereye yani kita ke tuya baye munete bara. Bayereye yani kita ke fade sako ya ye munete bara. Bara de be mone bola. Shuni clé ne yɛrɛ bɛ n sen kan ko in boliboli la. A tun ka di ne yɛrɛ k'i cɛsiri ko in na dɛ. N'ala sɔnna a ma a bɛ ɲa. An b'a kan I balimamuso sisan ka a kun bɛ yɔrɔ min na i b'a yɔrɔ dɔn. N b'a yɔrɔ dɔn. Ayiwa a tun ka di ne ye kuma ni kuma i ka to ka tɛmɛ yɔrɔ in na. A ka ca Ala fɛ mɔgɔ min ye fagali kɛ n'a bɛ sɔn ka ɲɔgɔn ye. Mun b'o yira i la? Momɛdi n bɛna hakilina dɔ d'i ma baara in na. A bɛ sɔn k'i dɛmɛ kosɛbɛ. E ko ten? Awɔ. Tonya bara kanyi bara de be mone bofa fika bara kanyi sobele be mone bojona anye kele bila kele te dinido kele te mogo badu fana don fa. Ça va? Ça va?
camancɛ caman f'i ye aw sɛgɛnnen don yan dɛ. jɔ ɲɛ tɛ n tigɛ la. n'o ka ca aw bɛ baara la. n'a f'i ye cogo min an ye jahanama de bilahi. an ka cɛ diɲɛ ko tɛ wa diɲɛlatigɛ kow don ka cɛ. t'inquiète nin bɛɛ bɛ nɔgɔya. Moro, oui. On va gagner faire de quoi. Je te jure. Mais va que la manière est normale. Non, mais il y en a où. Mais, ouais. Il y a business. Et puis business in point. Ok. Après, je vais te dire. Bon, ça va. On fait du business fit ne domaine. Alors qu'il voulait donner. Et puis, il y a quelqu'un qui m'a. Ah bon. Ne vais pas boulot, je ne fais pas comme bien. Je me vois que tu me bien. Mais, je ne sais pas gérer quelqu'un. Ok. Oui. Avant que je libère donc. Je sais que gérer quelqu'un. Ok. Et puis, tu dois faire combien de temps quand on fait. Ouais. Ah bon? Il faut que qu'on y ait un cliff là, national solution fouille là. Oui, tu dis mais. Ah bon? Ouais. Non, tu il te l'a pour que le cliff là la paix. Autrement. Voilà. C'est très très urgent. Au méchant tout. Il faut qu'il y ait un bourrage sur tout est en place. Ah tu autrement. Il faut qu'il. Il faut que je gère quelqu'un. Ok. T'inquiète. Il y a comment. Autrement. D'accord. On est dans la marketing. Ok, d'accord. Mais cliff là n'a mini où dans ces 2 jours là. Bon, il faut venir. Si. D'accord. Dans ces 2 jours, il faut venir. Cliff là n'est là. Ouais, il n'y a pas que tu dois y en avoir. On le connaît ici, mais il faut venir. D'accord, il y a fond. Mais affaire il faut que nous n'ayons pas de soucis. On fait là. D'accord. Ok. Ouais. Merci bien. Garde. Ok, donc il n'y a pas de problème. Nala Shalom. Non, bureau là, on va baiser. Ok, problème pas. Ok, merci. À demain, Inch'Allah. Ça va? Ça va. Vous voulez dire? Oui. On va essayer de faire. Bonjour. Et ta journée, ça a été comment? Oui, c'était bien. Maman même? En fait, à quoi ne sais pas beaucoup de temps de la douane. Bon, il faut aller 600 € au Ménadouane. Ok. Ça va? Ça a été? Papa ne. Tu n'es donc pas un tia. Comment tu? Papa, comment est-ce nana? Il faut n'avoir dit que n'a pas qu'on m'a donné pour que tu n'aies pas. Papa, n'est pas moto coquet. Ego. Et hakili be gamoto ko la chugum no. E ga leson e sige hakili bu bela. Papa kana na nyaka mi utenyo wanya selala. Abnyo wanya selala de. Moto ko me ni nga chugum no. Mais t'en faites pas. Ni comment ni lancer. Abna wati jume. Bon, faut ni galon tigere. Sinon tu seras wati kele fi. Ah papa kana na tantare. En plus chini ni kanabo. Abotam. Papa chini rendez-vous beni pour le restaurant là. Ah là. Erdme. Bon, vers le soir. Yoro ne dunya fene ga chauffeur ko manni, ga chauffeur bol manni. Papa, abina no fait faux sans camarade de classe les deux. Camarade de classe, kon ko doti nan no check. Ah papa, ni tene kamele ça, ni ne camarade de classe les, ni na betu ali révision que nous on fait. Bon. Y a pas de problème. Mais il y a des gens qui ont des gens chauffeur bol ni. Ah. Cause entre les kalanga. Chacun dans ça. D'accord, pas de problème. Super. Papa. Dis-moi, Wari. Donc il faut que vous partiez boulot. Petit ndoro ni wenye boulot ça ni don fara ka busonganya. D'accord, je suis des problèmes. Il y a ça qui t'a, il a ta jiboy là.
ni bɔ waati sera i b'a fɔ n ɲɛna n bɛ wari di. D'accord. Ok. Bon papa. Awɔ. N bɛna taa. Kana ɲina k'i ba wele ka diya yan nɔ. E m'a fɔ k'a bɔra de. N ma kɔrɔ dɛ. Princesse. Papa. Ne filɛ ceinture firiman de ye yɔrɔ. Papa, ne ko ko n bɛ ceinture sigi ne tɛ se ka sigi yan nɔ ne dun bɛ fɛ ka n sigi i kɛrɛfɛ de mama filɛ nin ye a ye ne place ta. Tiɲɛ yɛrɛ la jo t'a la i place. Et toi, ça va? Ça va. An ma ɲina ka foyi foyi bɔ so kɔnɔ. Et donc, princesse? Ne ye n ta bɛɛ ta. E y'i ta bɛɛ ta? Ma ɲinɛ foyi. Tu as bien dormi quand même? N tɛ fɔri n bala sisan dɛ. Sura a mɛnɛ kɛnɛ ma ko. Ça c'est vrai, on est tiens. Trahison bɛ kow la dɛ donc a y'aw dɛn ka bɔ surɔ ka ne to yan. An bɔra waati min na o y'a sɔrɔ i ka dugu jɛra koyi. E tun tɛ se ka bɔ an bɔ waati min na. Papa, ne ma sɔn. Ne tun tɛ sunɔgɔ la ne tun bɛ ka n ka révision de kɛ. Révision? N bɛ leçon ta de la kɛ. Aïda tɛ mɔgɔkɔrɔbaw ko kuma ka n'i da don a la ma ye denmisɛnnin ye. Cɛ fana sa a bɛ tulonkɛ la. A kɛ to muso t'a la. Papa, ne bɛ se ka n jigin yan. E sera jigiyɔrɔ la. Je t'aime, papa. Je t'aime. Je t'aime aussi. An bɛ tɔgɔ fɔ dɛ a ko ko ne de. hali n'a ma ne tɔgɔ fɔ ne b'a la parce que n'i min fa ye sa o de ma diya ye. Oui, on doit se voir à 15h, je pense. Madame? Excusez-moi. Attends, je te rappelle. Ça va? Ça va. Moi, c'est Mohamed. Ah, Mariam. Enchanté. Merci. Waouh, quelle belle créature. Madame Itche gagne trop. Merci. Eh bien, en quartier là, ou bien? Ne bɛ yan quartier la ma janya na kosɛbɛ. Ok. I bɛna taa so de wa? Awɔ kɛ. N kan ka taga so rendez-vous dɔ bɛ n bolo. Oh là là. Tiens, an bɛ bɛn kɔ. Attends, Mariam. N bɛ se k'i ɲininka? Ne ko, mɛlɛkɛ min ye dilan tɔgɔ de. Voilà, là maintenant j'ai gagné ton sourire. Récompense-moi. Je t'invite à prendre un verre s'il te plaît. Comme il presse le nobi chien wɛrɛ an bɛ bɛn. S'il te plaît, juste 10 minutes. Chien wɛrɛ sa, chien wɛrɛ. Bon, 5. N tɛ tɛmɛ 5 minutes kan dɛ. Oui, oui. Ok. C'est bon? Oui. Oui, entrez. So. David, David. Ça va. La cigarette. Abel. Ça va. Et les activités? Ouais, ça va, Dieu merci. Machallah. Et le voyage, ça a été? Oui. Basité. Basi foyi tɛ yen. Alors, basi a sɛgɛn bonya na kojugu. A tɛ se ka ɲɛfɔ yɛrɛ. Vraiment sɛgɛn bonya. Kɛ mɔgɔw b'a miiri k'a fɔ ko opérateur économique ko wari b'u bolo u tɛ sɛgɛn foyi kɛ. Voyage in va et vient a ma nɔgɔn dɛ. Ah, c'est vraiment nɔgɔn. Ça tombe bien. Il paraît que ni dɔ tun bɛ en contact. I taara k'i ka ci dɔ to a bolo. Monsieur Traoré. A tun kan ka 60 millions versé. Awɔ, a y'a ci. A y'o ci. A y'o ci. Et puis i ka conteneur dɔw fana olu fana nana. Donc olu fana k'o ɲɛnabɔra. A bɛɛ sera ka décharger. A bɛɛ décharger la. Les livraisons. Voilà, livraison olu bɛɛ calé la maintenant. A tɔ tora dɔrɔn ka chèque de signer dɔrɔn et puis c'est bon. D'accord. Problème t'a la. An bɛ fɛɛrɛ kɛ k'olu chèque ninnu bɛɛ signer. An bɛ sɔrɔ ka taa étape suivante la. En fait, yanni i ka don olu dossier kɔnɔ, n b'a dɔn k'i to voyager k'i wele. K'i to voyager la n y'i wele ka ci dɔw f'i ɲɛna mais o y'a sɔrɔ i kun occupé len don i ko ko n'i nana an b'a kuma kɛ. Effectivement, an bɛ fɛɛrɛ ka se ka o kuma bɛɛ ɲɛfɔ. Voilà, a ko kɛra ten et puis voilà n kun ye n ka dossier don yɔrɔ dɔw la pour que ka fonds demander. Alhamdulillah n ye fonds caman caman yɛrɛ sɔrɔ. Ah, fonds sɔrɔla. Fonds sɔrɔla. Donc fɛn min tuuti bɛ na dɔɔnin o ye n bɛ fɛ ka n ka entreprise de dayɛlɛ n'a tɛ k'i ma basi. David, o tɛ se ka kɛ ne ma baasi ye o
kabi ko daminɛ ne y'a f'i ye n'an jɛna ka baara kɛ an fila bɛɛ bɛna an ta ye wa yiriwa bɛ sɔrɔ côté fila bɛɛ la ne sera k'i ka entreprise dayɛlɛ o ye ne yɛrɛ de ka kunkɔrɔta ye i b'a kɛ to n nana nin ci kɔ n b'a essayer ka nin ci ɲɛnabɔ wala an bɛ tila ka conversation tɔ continuer mais a kɔni tɛ k'i ma basi ye kɔni non allô ah monsieur Traoré comment ça va oui Wari kambalo nyadima, sanu kambalo nyadima, neile Ça va? Ça va. Je te sers quelque chose à boire? Et bon, ok. Comme il y a une boisson diamant. Ok. Ok. Dis-moi, qu'est-ce que tu fais dans la vie? Comment tu es dans fola? Tu as rien fait. Il veut la boire calme. Tu sais qu'il faut là. Ok. Et toi, on a un rôle n'est-ce pas? Ah ok. Anga kumi nega romanjana. Ne tu kana no kuma dola. Kuma ron ngab sa mena distrait don. Ça fait du bien. Oui. L'endroit n'est pas mal. Ok, bon, ne mɔgɔ kura de ye yan n nana ma mɛn quoi bon a ka di n ka mɔgɔ dɔ sɔrɔ ni min bɛ to ka yaala min bɛ dugu yira n na k'an ladon mouvement kɔnɔ quoi e bɛ se k'o kɛ ne yan ne bɛ se k'o kɛ problème foyi t'a la tu es sûr i y'a fɔ dɛ problème foyi t'o la ok sur ce i ka numéro di yan ok on va rester en contact allez. Numéro flemme. Mariam. Oui, Mariam. Tu es vraiment belle, Mariam. Merci. Akani ga tu andoni, tu kere fe anga boloke. Amna nyongo non plus. Brésilien nous donne quand on t'a chila. Tiens vrai. Comment on 5 minutes? 5 minutes. Mais on promesse teni. Ah, je t'aime. Allez, je te dis là. Allez. Bye bye. Garçon!
Mohamed ko kɛra baara ye k'a bi dugu jɛra ne ye Mohamed ɲɛla siɲɛ kelen kabako in Mohamed tɛ yan Oui maman. Mohamed k'a bi dugu jɛra e bɛ so in kɔnɔ i t'i sɔrɔ ma so in kɔnɔ dɔɔni sa ka bɔ fiɲɛ la mun de la yen n tun bɛ an ka document dɔw de ɲini mais n tɛ k'a ye quoi. m'a ye m'a ye fɔlɔ. C'est pas grave, ça peut attendre. o tɛ e tun taara min bi ne m'e yɛrɛ ne ma taa yɔrɔ si. ne tun bɛ so kɔnɔ. wa bi bɛ ne ye siɲɛ kelen Mohamed. ne bɛ so kɔnɔ ne ma taa yɔrɔ si. Mohamed o i ma jaabi jɔnjɔn sɔrɔ a ka ci in na. Ne yɛrɛ kun ɲinɛna k'a f'i ye o. E tun b'a fɔ ko ne ka to ka taa munumunu Chacha ka yɔrɔ la. Ne kun y'o fɔ kɛ. Bon n ka yaala ninnu kɔnɔna na ni jateminɛw kɔnɔna na ni dɔ ye ɲɔgɔn ye a tigi a bɛ n'a fɔ a bɛ caman kalama ko in na mais ma se ka sɛgɛsɛgɛ i n'a fɔ n kan ka sɛgɛsɛgɛ cogo min na nka a ko k'a bɛ n dɛmɛ k'an bɛ dɛmɛ kosɛbɛ wa o kɔfɛ ni n terikɛ inspecteur min bila a la olu bɛ sɛgɛsɛgɛli la commissariat caman fana wililen don a ko la n'Ala sɔnna ma a bɛna ɲɛ sɔrɔ. Ala ka ɲɛ sɔrɔ. Maman wa sigida la yan nɔ jeune caman ba de bɛ yen nɔ ni minnu bɛ ka ɲɔgɔn dɔn sisan o bɛɛ ko k'u bɛ n dɛmɛ. Tabarikala o bɛɛ ye ɲɛtaga dɔ y'a ko la n'Ala sɔnna ma n bɛ dugawu n ka dugawu b'i ye i jija k'a ko sen fo ka taa se a dan na o bɛ diya n ye dɛ Mohamed. An se fɛn fɛn an b'a kɛ. Ayiwa n bɛ n seli fɔlɔ. Inchallah. Bonjour madame. Bonjour Assis, ça va? Ça va. Il veut retard la vie. Oui, vous avez tiré la couleur. Ok. Nous, le dossier de Rega Tavals en fait. Un dossier? Demande de partenariat. N'a que l'air de quand on veut qu'elle Si, n'est pas là. Nous, on a la cagne. On a cagne. Il faut aller regarder, on m'entretient. D'accord, madame, il y a un problème. Il y a pas de la cause. C'est le moment de la soirée, ça. Eh, madame, à 6 ans, nous avons un peu ma photo. Mais là, il y a tout le monde qui veut les filles. On s'en va dire assez. D'accord, madame. Netara, madame. Ok, on laisse ça ici. D'accord. Ala, ada kamu sekolah belum boleh. Papi. Ini mama sa. Kira apa bayi? Papi jangan kembali. No, kan di mau kuntara dia kok. Jangan ditambah. Ini siapa ni kalau jurbo? Papi kana jigina sa e ba do papa te ke so mama te ke no ni drone wi ke nyana fimbari we ni ne. Oui, vraiment nyana fimbila. Don go di bilao. Ne papi, ne talo kuranga kuma fe. E ba do no na sa ne ne partager ka papa partager ka mama partager. T'inquiète, hein? Information. Kapta tir muso do fi. Bon, ere ko. Agora sandeu. Papi ne afi ko muso nyana mati bula tara yala la ole ka ga occuper la. Eti ya kabawa. Ike to di koni ni. Ngene bara muso ye. No, nyana fimbari kuma. Yoro de. J'espère que ka kala ke école la ko. Mais papi, bien sûr. On est dans la classe première. Sûr. Sûr et certain. M'a vérifier na chrétien. Cadeau. Problème faut tout là mais papi bara me mikia. Ko bare bini na dubni me afola. E ka gabu ko na laji.
Chez. Ah, il faut aller chez son cinéma. Ah, papi. Est-ce qu'il fallait une son cinéma? Oh, d'accord. N'est qu'à chez toi. Problème pas. Voilà. On a chez d'où? N'est que la mène à occuper là parce que Boron, on était jodé. Marché. Okay. C'est bien. Voilà para ça. Papi ajara. Guri. Itu nggak apa-apa wili parce que aku nggak pas kan ni tapi aku nu kome gola mena fa kome ano. Oh d'accord. Comme ça vi passer kan ta. Oh, dia nak groupe ni. Papi. Oui. Allô papa. Bonjour. Ay nek me fega fi ngonte gola nana papi fi no. Oh, passer kan ni ta ya ok. Eh papa, oui mon petit Jay, nani no fait un dron. Oh ok problème ta là. En tout cas papi begi occupé ni da ya no nye chez du faut qu'on fa. Mais c'est normal. Ok d'accord papa. Bisous. Itu nak kau musuh ya. Yaro de. Papi de. Ah. Yaro il faut que ni gata parce que déjà oui papi ko ni kan gata cours là et puis ma femme maman ko mega na no ni ma permission demander yere bi maman. Non, t'inquiète. D'accord. Oh c'est ça. Assez bien papi. Bon, mettez-moi Vladimir. Como? Aí, Aí, kana dimisa, o faut dire. Eu venho embora no sanga tá yala lá, est-ce que me flare dama. Ni muso flabi bolo, ibi cleo ni nyama chani, ni temo ka. Angata, bashiri. Bacha. Bashiri. Abi. Oh. Tá duro me tu vai na, como se ele. Yo, Joe. Oh, nega che. E kan me? No, kan fu. Aljuri. No, atitola. Abega. Chen fuma. Wallahi. Che, fle ti dago mogola et puis mi volenti sur le téléphone na che. Oma plan menti. Wallahi plan fu ti ne ba don previn fo. Ah, ne be mo foge. Era wa be kala ma go che ne ro. Problem tala sa mina ta kabila. Aha. No gira magate ba. Ouais, ikelem salon na no re mawadun. Abinyagana. Ah. Che ne fe biakadi. Waya gadi. Se me itunangare. Tema toru kata chindo lango meni ila yesu. Allah. Ma. Ajara ko juku. No ni era balla ni la turu. Ntirige. Iga soro suta. Te kata rolo. D'accord. Ouais. Mawadun. Abinyagana. Ah, ok. Che, ndiga nfamne ni eri na yela sisirila. Ntirige domina dugusa de kante wa. Monte le yirim na odaina na irebi. Che, mbo filila okula sa. Tu imagines. Ni aida reve kabo. Como? Che, menga che janfage kula. Chogodita. Me chogodi au flawa ga rendez-vous une place yon ko kan. Aliga fem foi. Che, ntirige. Fenaga famsa. No, me nte jigela, me jiga idarila. Lero ngaya ni informer ni ko ina. Oh, ni ai ma informer se ki manga wole na de ni kanga wole mun na be wole lulaw. Aha. Oubien on est sorti à derrière. Non, mais comment ça? Agme se que sorti à quartier. Ma il me fait ta fait siriri. Non, même pas che. Il me singa gafu doro ere wa be kala ma le ko nin che. C'est vous kolal ça. Oh, mais t'inquiète ça prochainement. Mais c'est inquiet. Ok, faut pas dire non négocier. Ouais. Prochainement nere me gafu to no me mo wore. Madame ne, il était changé. Donc me mon fier. Et profiter mais ya cli tu yere la de. Ere waro ay da ko nin dem sen musokoro balamani do. Daro ni be ga fam, elle est très calme. Ma kuma sugu do yere be boada, il va beaucoup ga sebe ga do adari. En plus avec mon kalama villa, ito don folore.
terikɛ e bɛ ka ɲinɛ min kɔ ne ka kɔrɔ n'Aïda ye koyi. Ayi ne ma kɔrɔya f'i ye dɛ. Ne Aïda ka situation ne f'i ye i b'a kalama déjà. Monsieur le conseiller Ɲamɛ. I y'a mɛn. Voilà. Donc n'i y'a kɛ ten a bɛ diya. Faut pas ten. Donc comme n ka ɲi ka taa cini dɔ ɲɛnabɔ. Ci jumɛn tuguni sa an ka cɛ? I sigi an ka ten min sa. Kow ka ca sa. O dabila sa. An bɛ bɛn o ma siɲɛ wɛrɛ ou bien. Faut pas ten. An ka taa n k'i fili kɛnɛ ma. Ok. Hali cɛ i tɛ chargé walayi. Ousmane. Mɛ f'i ka bulletin fara ɲɔgɔn kan sisan i k'o bila aran na sisan. Tulo bɛ n na? Chef, on va poser de là. O poser jumɛn? Et puis ka jama baden lajɛ. Pourquoi ne? Parce que kan k'a lewaleya parce que i tɛ foyi ni kasoladen kɔ. Tulo bɛ n na? Allez, bila ɲɛ. Amada. Papa clé. Aïda. Ni joint. Un camarade de classe il est papa. Aïda, j'aime pas ça. Yoro ni kanga de. Kana to kana ni cɛ ninnu nga dala yan dɛ. I ta kun ye kalan de mais manamana ko ninnu i sen b'olu la dɛ. I k'i hakili to i yɛrɛ la. Imana ke jamana yala la nyawonya ikana so jamfa juma kontala ne kuntelina wali nyuma koromale sonye saramana nesirana adamayanye bama kofi dunkele Maman, So mané. il parle là.
Yorade. Merci beaucoup. Il repart là ça. Aha. Merci. Yanimi? On t'a dit là. Comment on a fait? Maman. Est-ce que vous avez un bi? Vous avez bichargé le koudou. Bichargé le koudou. Mon bébé boulot. Naïda ni kangabo. Ni aida ko inte. Ibanye fo. Ekele alaria. Nega kiria. Nega ro dum sushi se kane jenta e dusukuna. Termusore do dorosuno foite. Araketin sam termuson. Araketin. Irun tem blanya fedni. Ok, problème caractère là. D'accord. Mais ma pochette est à nous. Ok, donc là va. Parade de monebola. Wari te soro labi, fika bara. Lu te soro labi, fika bara. Muso te soro labi. Parade de monebola. Ah, barakani. Tonya barakani. Barakani. Sobele be monebo jona. Anye kele bila. Kele te dinido. Kele te momo badu fana romfa. Anye kele bila. Imalo kele mani. Bali ma fila chekele. Kele mani. Keri ma fila chekele. Ne sera bon. Mwa yoro yinde yoro. Venga, Felicio! ¡Ay, venga, Felicio! Ayo te foli koyi i bɛ ala de fo ka d'a kan diɲɛ fɛn o fɛn ni maninfin garijɛgɛ b'a la a tɛ taa k'i to fiyewu n'o tɛ ne kun bɛ taa ne ɲɛfɔ u b'u ba baara de ma ta ka baarakɛlaw ta ta waati bɛɛ ala k'an kisi ne kun tɛ ne bɛ nin kɛ cogo di a bɛ ɲɛ ala de don hali ni ne kun tɛ yen ala bɛ bɔ ni sababu wɛrɛ ye yaasa i b'i ka sagi sɔrɔ i bɛ ala de fo a bɛ i n'a fɔ ko ka cɛ i kun na dɛ ne fa dugu in kɔnɔ ko n b'a dɔn bɛɛ n'a kunkolo tari ye ɲɔgɔn fɛ ka yɛlɛ ko ka ca ko mana caya cogo o cogo an ka limaniya tila adamaden ni limaniya tilali la i kungo to gɛlɛya ka caya i y'a fɔ i b'i jija cogo bɛɛ la ka seli matarafa i bɛ seli matarafa hali n'i ye temps sɔrɔ waatinin dɔw la ntɛnɛndonya ninnu ani alamisadonya ninnu n'o y'a sɔrɔ i bɛ se ka sun i bɛ sun ala ye n'i sera ka seli matarafa jango dugukila fɛ maa tɔw dalen bɛ sunɔgɔ la waati min na ka wuli ka seliji ta ka jogo fila seli ala ye haminako yira a la ka ca ala fɛ caman bɛ bɔ i kunkolo la i y'a fɔ i jija o fɛ kosɛbɛ ala ko in ye fɛnba de duguba bɛ kan a ɲinɛ ala ko kɔ n'an y'an ta diɲɛ fɛ a tɛ diɲɛ sɔrɔ wa ala bɛ taa k'an to i jija cogo bɛɛ la i y'a mɛn n'i ye warimisɛnnin sɔrɔ i bɛ nɔnɔ san ka saraka denmisɛnninw na i b'i hami d'a kan o tɛmɛlen kɔ kana ɲinɛ i masaw kɔ kana ɲinɛ i masaw kɔ masako ye fɛnba de ala ye dɔw da a y'o masaw minnu la kaburu fitinin a ma masako jabo nka ni ala ye si ni kɛnɛya di e masaw ma k'u b'i kɔrɔ fɛn b'i bolo fɛn t'i bolo i jija i k'u la nisɔndiya i se ye fɛn min ye k'a k'u ye o k'u ye ala b'i baraji i jija o fɛ y'a mɛn i bɛ taa sugu la n'i ye temps sɔrɔ u bɛ yiri dɔ feere fura feerelaw kɛrɛfɛ yiri dɔ bɛ yen ko ngalama yiri wɛrɛ bɛ yen ko jo n'i sera ka ni fila fɛn o fɛn sɔrɔ i b'a siri saba sɔrɔ i bɛ taa don daga la k'i kɔ ni min bɔr'o la ala ko in tɛ nkalon ye dɛ nkalon foyi t'a la o tɛ foli koyi i bɛ ala de fo ne b'a la ka tile yɛrɛ amina ne fa i jɔ e bɛ ka taa min n bɛ taa kare kunna ne yɛrɛ b'o sira kan an ka taa ɲɔgɔn fɛ a ka i baraji ayisa i delila e ne ka sagi minɛ sisan nɔ e sara tɛ ne bolo
ne kun tɛ san ne ka diɲɛnatigɛ fɛn bɛɛ de kun bɛ n ka sanji kɔnɔ ne mɔgɔ kun salen o ye nka ne bɛ se k'e sara ne nin de o tɛ baasi ye nka ne ma saki d'i ma dɛ ala de y'a d'i ma i bɛ ala de fo awɔ n y'a mɛn o tɛ baasi ye n'an ka taga Nesirana moni i sigira dunyana tɛ gɛlɛma ye adamadenya dun gɛlɛma Nesirana moni Nyani fo balima dunyana mbalima kela kaluye kani fo balima dunyana bombalima musola kaluye imana ke jamana yala la nyawonya ikana so jamfa juma wali nyuma koromale sonye saramana nesirana adamayanye bama kofi dungelema adamadeya dungelema le nyuma fonyana baby mogola juguma fonko baby mogola nyuma fonyana baby mogola baba nesirana adamadeya Yedunu ya beteme Bayereye Yani kita ke jubu ya baye munete bara Bayereye Yani kita ke fadesa ko ya ye munete bara Bara de be mone bola Wari te soro labi Fika bara Lu te soro labi So te soro la bi fiya bara de be mone bojona bara kani oui eh Derni suru kleve avec toi avec ta ata doga ketan we ini fama sa wala kira fama kasi kan bila tanto ni bila sa ko de gacha kuni yo ye ko kacha yo ye ko kacha ponte sa me firim sanuna et puis ma ala ka ko no ya Abdul Kibaru Abdul tara ko la ala kira kamlu ni mane sane o don jogo diga kira kamlu ni mane fama de yama ka fama de don jogo diga kunu ne nya ye restaurant an dindo denim fana restaurant wa asabi ga restaurant ta ko no de ko ba tinsa atangulu doga kui nay te soro wakati na amulu do dabla yame ala ka chogo en no ga ambela je kirin te bui ala ga do amin ok ma chérie on t'a d'aller ici qui fait comme chez toi d'accord ok mets-toi à l'aise comment on fait c'est ga bla chez nous t'as dit ok aw tɛ se baarakɛla ma wa ani fana hali n'a tɛ baarakɛla ta ne bɛ se ka suman dɔɔni sɔrɔ a bolo k'a dun depuis dugu jɛra n bɛ tagama na n ma dumuni sɔrɔ k'a dun n ma baara sɔrɔ. an ka taa kɔnɔna la n b'a ɲɛfɔ n ba ye.
bamuso wele ka na ya ma ba filɛ nin ne y'a sɔrɔ da la ko kɔngɔ b'a la wa a bɛ baara ɲini fana la an tile tɛ ne ba somɔgɔ tɔɔrɔ tɛ kɔrɔ baasi tɛ tɔɔrɔ su la ka bɔ min ka bɔ tomiya tɔgɔ duman jamu duman Asetu Tarawele i bɛ don baara la dɛ ni baara b'a bolo i bɛ don jeli ne filɛ yɔrɔ min na n tilenna ka yaala fɛn na n kɔni b'a dɔn a tɛ tiɲɛ na ni 2,500 walima 3,000 ɲɔgɔn na sabula n bɛ se tobilikɛ la n bɛ se yɔrɔ fɔlɔ ka jɔsi la n bɛ se minɛnɔ ko fana na ani fini ko 3 baara kɔni ma da n'o bɛ yen mɛ an bɛ se ka 2,500 an b'o lajɛ o fana tɛ baasi ye o baasi t'o fana na hakili ko kɔngɔ bɛ la dɛ depuis dugu jɛra ne bɛ taa mana foyi yan n ma se ka baara sɔrɔ n ma se ka dumuni fana sɔrɔ chaise ta k'i sigi ayiwa k'i nɔgɔ ji da chaise ko in sa yama ɲɛna Ça va Ousmane? Asi, ne wari ko kɛra cogo di? Mais hali tɛ n fo fɛnɛ? Ça fait la 4e fois. 4e fois n ka ciden bɛ taa foyi kɔ a b'i wele i tɛ sɔrɔ mun de bɛ yen? Ousmane, tiɲɛ na i ye wariko kuma fɔ mais a fɔ e ka bɔli ma gɛlɛn ni nin bɛɛ ye? D'accord, n y'a fɔ. I da tɛmɛnen kɔfɛ. Je veux plus te voir ici. Je veux plus jamais te voir ici. Ousmane. Et puis fais gaffe. Fais gaffe. À ton man Djambli. Fais gaffe. Ousmane, mun de kɛra? Ousmane! Ousmane côté! Maman. Alhamdulillah. Blo, ni moto bomi? Ça va da? Maman, Aïda ka moto kura da, moto kura so. Aïda, o ɲɛna yɛrɛ de. I kɛnɛ k'a kɔrɔ. I kisi zon tɔɔrɔ ma, i kisi nɛgɛ tɔɔrɔ ma. Nka a y'aw hakili to aw yɛrɛ la dɛ. I b'a dɔn ko dugu Bamakɔ sigi in ma nɔgɔn. Dugukɔnɔna ferekelen don. A y'aw hakili to aw yɛrɛ la. D'accord, a y'a mɛn tan. Maman, n bɛ Aïda bila ka segin moto la.
Comment? Aïda bila ka segin moto ye. Pourquoi Aïda bila ka segin moto ye wa? E taara moto ya? Mo bude na Aïda bɛn'a kan ka ban. A ka moto tile d'a ma i ka don so kɔnɔ. Tanti, ne yɛrɛ de n'a bɛn'a kan ko moto bɛ to ka si ale bolo a bɛ taa ne bila ka na. Ma fille, e tɛ nin dɔn ne de b'a dɔn. Dugu in man ɲi. N'i ka moto d'a ma moto kura de don. A bɛna su b'a bolili la. A ka moto tile d'a ma i ka don so kɔnɔ. I teriya. Aïda. Donc an b'a kɛ tan an bɛ ɲɔgɔn wele. Ok, on se retrouve tout à l'heure. D'accord. Bonne soirée. Merci. K'an fo. Komi i b'a fo. Lamɛn. Hey, mɛ. E ko n t'a fɔ ko moto ko in de la e bɛ k'i ɲɛ kumun ta k'i fari faga i yɛrɛ kan. Mɔgɔ ye fɛ ne ka kɛ cogo di? Lo, i ba de ye ne ye. Ni ne ko k'i y'a kɛ cogo min na a kɛ ten sa. Mɔgɔ n'o tɛ i bɛ moto kura de san ka di yan kɛ. I bɛ moto de fɛ wa? An bɛ tila k'o kuma kɛ kɔfɛ. E ka t'i waraka ne mago b'e la sisan sisan i k'i teliya ka taa sugu la i ka taa n ka fura san ka na di yan. N'i nana an bɛ moto ko kuma kɛ. Ma sɔn k'i déranger o n nana n tɛgɛ la ɲɛnajɛ dɔɔni. N yɛrɛ tɛna fiɲɛ minɛ e kɛrɛfɛ yan. Ka te dɔ d'i ma? Ayi aw ka te jalen ninnu u ma se nin ma. Momɛdi ne ko dɔ ye kunun a ma ne kunkolo minɛ dɛ. O ye jumɛn ye? E ni min tun bɛ baro la kunun e b'a dɔn cɛ in kɛ. E b'a dɔn. Ne b'a dɔn n ko ye ne terikɛ kura de. Momɛdi e na ni bi cɛ kalo 2 e ka teriw ni kanubagaw sɔrɔ Momɛdi o ko kelen bɛ ka ne kamana gan dɛ. Ma an ka bara kɔnɔ wagati dɔw la il faut que i ka jɛɲɔgɔn kuraw teri kuraw ani kanuɲɔgɔn kuraw de sɔrɔ walasa i bɛ se k'i ka laɲiniw sabati. O tɛna ne bali cogo si la kan dɔgɔmuso ka affaire in sama ka s'a dan na. Momɛdi a ko kunkolodimi bɛ n na de cɛ in yɛrɛ de kunkolo man di ne ye. Kana jɔrɔ o la kana jɔrɔ o ma a bɛ ɲɛnabɔ. Ayiwa n'i ko ten n bɛ dugawu kɛ Ala ka kɔɲɔ nɔgɔya Ala k'i don kalo dubi la Ala k'i kisi tɔɔrɔ ma dɛ Momɛdi. Ami. Ne bɛ taa n da dɔɔni. Halisa o tuma mun b'i la? N bɛ sɛgɛn fariw bɛɛ bɛ n dimi dimi Momɛdi. Ayi ne ka nali tɛ Momɛdi ne bɛ tile dali de la tan. Fura nin fɛnɛ sɔrɔ man di bolo. N filɛ nin. Ni kuma jumɛn ne ye ci i tɛ na yɛrɛ la a dafara ko. Dafara. N sɛgɛnna yɛrɛ dɔɔni. A bɛ dɔn i fɛ cogo la n tɛ n ka fura sigi. Non e bɛna mun de kɛ nin fura ninnu na de? N den i ye denmisɛnnin nin ko ninnu ma o t'i ɲɛ sira la i y'a mɛn wa e yɛrɛ kɔni de ne mana ne ɲininka kuma o kuma e b'a fɔ ko ne ye denmisɛnnin wa ne fɛnɛ tɛ denmisɛnnin bilen o. Ne yɛrɛ tun bɛ ne ɲininka pourquoi à chaque fois ni ne ye kuma fitinin fɔ ou bien ni ne ye n tɛ se ka kuma n tɛ se ka kuma i fɛ n tɛ se ka fɛn kɛ n'i ma dimi n kɔrɔ ne ye mun de k'i la. Tɔw ba bɛ to ka fɛn minnu san san ka di olu ma e tɛ to k'olu kɛ ne o. Mun kotanya de b'e la du in kɔnɔ. Moto. E ne ma moto ko kuma in kɛ ne ma fɔ e ka dugawu kɛ ne ye n ka baara sɔrɔ ne ye baara sɔrɔ n b'i ka moto san ka d'i ma. Baara bɛ sɔrɔ koyi i fana to k'i hakili to ne la fɛn misɛnnin ko ninnu de la e tɛ sɔn olu ma o. Hali n digi n'a ka subahana kuma ninnu e ka dugawu kɛ dɔrɔn n tɛ bɛn ni dugawu ye baara ko la.
Maman, toi, faut être là, je vais reposer. I ka taa n'i ka so an ka kuma ninnu ye ne bɛ taa n ka fura sigi fɔlɔ. I nana de? Ne nana mɛnna n ɲɛgɛnnen tɛ balonajɛ la. Ça va? Ça va. Calme. Et ta journée? Ça a été. Ça a été? I yɛrɛ don. Ouais, tranquille, voilà. Au fait, chérie. N ye baarakɛla dɔ sɔrɔ. Baarakɛla? Awɔ. O ko jɛlen fiyewu. A bɔlen ni mɔgɔ ɲɛnama fɛ. I ma sɔn ye dɛ. I ka mɔgɔ ta ten, e b'a somɔgɔ dɔn? Ala ko tiɲɛ, ne t'a somɔgɔ dɔn. E t'a somɔgɔ dɔn? E kɔni ma dɔn fɛn fɛn kɔni o ye risque de ye o. An bɛ don min na ko bi Bamakɔ yan, kow ma nɔgɔ dɛ. Ka mɔgɔ ta ten, i t'a fa dɔn, i t'a ba dɔn, i t'a bɔyɔrɔ dɔn, wa mɔgɔ sugu minnu e t'a dɔn. E yɛrɛ kɔni b'a dɔn kɔni o tɛ ko ɲɛnama ye dɛ. N t'a wele yɛrɛ k'a lajɛ. N'i ko ten problème t'a la. Sinon kɔni Asetu. Asetu. Naam Dan. Na. Naam Dan. Dutigi nana minɛ yira a la. An tile tɔnɔ. Ama Anje. Ça va? Rosti. E bɔra min? Ne bɛ bɔ Tomia. Tomia? E ka mɔgɔ dɔw bɛ Bamakɔ yan? Awɔ, ne tɛna muso bi yan. Baasi tɛ. Asetu i bɛ se ka taa fɔlɔ. Oui. Nin ka ko ma ne kun minɛ dɛ. N yɛrɛ bɛ cogo min na tan. Nin ka ko jalen tɛ tiɲɛ yɛrɛ la. Mon cœur, e yɛrɛ b'a dɔn ne sɛgɛn bɛ kɛ baarakɛla ko la. Ne kɛlen ka nin sɔrɔ n t'o tɛ a ka ko min kun minɛ cogo di. O fana ye tiɲɛ. Tiɲɛ yɛrɛ la e kɔni i sɛgɛnna baarakɛla ko la. An tɛ dugawu kɛ sa. N'an ka hɛrɛ b'a la, Ala k'a latigɛ a n'a kan. O tɛ? O dugawu kɛ. Ala k'a n'a kan bɛɛ, i y'a mɛn? Inchallah. En fait, ne yɛrɛ fana bɛ fɛ ka fɛn dɔ fana f'i ye. Parce que o fana o kamanagan dɔɔni bɛ n na quoi. I b'a fɔ mun? Bon, i b'a dɔn ne ye yɔrɔ kura dɔ sɔrɔ. Donc ne bɛ k'o aménagement kɛ k'o minɛnw kow sigi sen kan. Mais i b'a dɔn an bɛ don min na ko bi yɛrɛ sɔrɔ ka gɛlɛn wa client ko o problème ko fana bɛ yen. Yɔrɔ kura dun don. E chérie min ye client ko ye i bɛ pipe to ne ma ne b'o kɛ. Mais nin b'a kɛ tɔ ye 500. E ta ye 1 million ye dɛ. Sisan kɔni a fɔ ko wariko de ye ta ye sinon nin tɛ baara ta ye. O bɛɛ b'a la. Tɔ ta ye 500 ne ta ye 1 million. O tɛ ko jɛlen dɛ. E ni tɔw ta tɛ se ka kɛ kelen o. I ko ten? Problème t'a la. I t'i profiter an ka ballon la ɲɔgɔn fɛ. Taa bila film la. I bɛ nin kelen nin lajɛ. Nyani
fo balima lunyana mbalima kela kaluye kani fo balima lunyana ombalima musola kaluye imana ke jamana yala non mais imana ma fam sa chesi ke gunya we dogo ina chene gunya wala me ga ire garuya me wa ire garuya we jamar panchira dogo be sel dege na ka ga ire garu kumbe ka non mais che I fene we darala amanchur nyonga ya che amben kuma ke kofe na ajili ma okay ite dai kana nji sono ni geleni ne te tuibolo re che komia ayo obo che ndafye nangan belakang na follow okay wo belakang na jona ndafye nyeko kon kala che fresa ko ndoro okay fen mu ngadi mo sansa che moto kurasoro ha kalunte donc mama moto kile la wo che moto kurasoro wallahi non anche nyana turu félicitations che sige ya fam che ai dare moto kurasoro ngache che ka fodron ka ke le saba ai moto kurasoro eche ala ngane benaida fanyo onan nesa wallahi no che ambura sina to ko mari la tina takat ngache ha ngache ibe san fetoro ala iga jigi donuma o fene siansi du mais ma be kamane la la kamati la me ala iga jigi comment il se peut que ibe waso no wal fe ina vita bini baka moto soro ne akila yere kan fara ne ga ngo joie manifester donc ne ga réaction ne iwaro walta tse ya mo taya tsigaki tirige aida wonta ile tare ibo kalama okay tirige ambura sina to ko mari la ibora sina me time be famne no ne be law mo ko te no fe ga tege taga ni wala et puis moto ti bolo donc o jalousie re be la ne ba donc anche ne be sina to ko makoro don wal moto tirige ma fam wallahi ma fam aida wona ga moto soro clé saba corona na ya ga moto soro clé saba pour moi un mois un mois al date do kumala mais anche fene ça un mois abliu kuna kumari masi suna weke era baro pere tan mega sego ke iga besoin ko la ibo kalama ou bien ni nage evene badon atimenega era baro pere tan mega sego ke ntirige atasa wate fega sa nera jigita ga ere date ka do fem kumala ni de imediat fam wakati dme ni moto soro wakati na medien fam anche ne ba blago Jane putai sih renga ce. Doi kita kan ninga program ni tu nyono te. No, anche tidak tadi ninga program tu nyono me figi yere la kunu ni kwa. Tibe sola toro. Ega pubati antuka debe jibonka bitaka aida fi. Matakura. Aido boleh. Ce. Kame. Yeah. Vraiment, félicitations. Merci. Il faut y gâter. Otejagwaya, on est bien aimé. Wow. Elle a tenu à faire baga bien aimé. C'était mana affordable, mais bien sûr qu'il baga bien aimé. Elle est baga bien aimé. Oui. Parce que nous ne quoi Camille que et oui, faire moto sangadi masai, faire moto sangadi ma. Et puis de plus, elle s'est imaginé tout de moi à cet âge-là. Quand ça n'était pas pour il a connu une faille. Il va quand ma fin d'obéir. Elle sait qu'il faut un d'enseigner forcément quoi. Peut-être qu'elle a ses raisons. Mais ça ne veut pas dire qu'il bâtit fait ou bien qu'il veut jugement sur d'autres cas. Tu ne sais pas ce qui se passe réellement. Et en plus, ta maman, elle fait beaucoup d'efforts pour toi.
Donc, il m'a dit que Fitri Wale, il faut reconnaître ces efforts-là. Ah, ok, n'avait effort Kenéo. Pourquoi ne le voit mis qu'à tout Kené? Mais peut-être que à atteindre dans ko yoro ka gelen ko ka gelen warite no muso shite no ko aba dengulu ko ata denfe. Abi, Neba. Arrête de dire des bêtises. Et vous comme moi comme fort. Mais nga de bi la bi abi taka ko la puis abi fallait moto là pour ma belle, mais quand il s'agit de moi, c'est tout à fait un problème. Écoute, arrête de chercher la bête noire, d'accord? Nia ya make, c'est que peut-être à quelque part de ma ou bien à tableau de c'est tout. Et puis, les motos est neuf la beritayo. Mon état est étaré. Tu peux prendre ma moto quand tu veux. Katiga course ou kenai. Ou bien? T'es sérieuse là? Mais bien sûr. Merci. Merci. Quand même, Ambora, c'est notre là. Voilà, donc on kerare. Vraiment. Ok, Aïda. Medo. D'accord. À la prochaine. D'accord. Nous serons les cinq. Prends bien son état, ok? Merci. Bye bye. Bye bye. Donc, bye bye. Ok. Pas de problème. Excusez d'avoir ma claque de copain. Bonjour madame. Elle est Fifia. Justement, nous allons donner un dossier de déposer pour voir ensemble ce qu'il y a partenaire quelque chose. Oui. Monsieur Kouba. Oui. Ravi de faire ta connaissance. Ça va. Alhamdulillah. Dieu merci. Ah va. J'espère qu'il y a un dossier sur le fond. Mais dans ces 2 jours-là, il y a des documents. Ok, de toute façon, nous avons la démarche de la parce qu'on veut que le partenaire a été structure famille. Il n'y a pas de problème. Comme il y a raté dans le nom, pour longtemps là, c'est là, il y a tant de tuer. Il n'y a pas de problème. Maroc a visité Djarani. Voilà. Je m'ennuie tellement ici. Et finalement, tout le temps, il se connaît. Il va papa te kea, maman te kea, ne doro ne kea no. Et puis nega boli ba nous fana mandoué donc. Donc si je comprends bien, je fais la fourreau et qu'il est Neptune sur le vin qu'on a. Tu as tout compris. Wow. Mais en dehors de l'école, tu fais quoi d'autre comme activité? Bon, en dehors des cours, ma passe-temps favori est la lecture. La lecture que je surfe souvent sur internet. Quand on a communication, nous faisons nos recherches parce que il y a une entreprise de maman et n'est qu'un relève assuré. Donc je vais être comme elle. Tu as devant toi la future directrice de Elba Productions. Wow. Tu as déjà répondu à ma question suivante. Est-ce vrai? Oui. Et toi? Bon. En dehors de l'école, je suis musicien. Waouh, sérieux? Oui. Ah, mais ça c'est super. Encore qu'on est une future star de Gayala. Bon, on peut le dire comme ça. Non, ça va aller. J'aime un morceau qui me l'a. Il y a forêt. Oui. Salut. Maman? Oui. Mon camarade de classe, Ablo. Ça va? Oui, ça va. Torosté. Torostula. Ifanibo. Bashfeitula. Bashite. Bagagene. Ma. Akuna na boembi. Ok. Nkangabo. Nyamando bedala. Ibe kila katache. Ni mama mo ko lenjelin ko. Ntika batara dia la daida. Ma yere de koni, ina mo blaga changer tout. Ima fo chimani. Ngata ka singa na kasura machi. Ala ka kilera de. Amira.
Nana mɔgɔ ka mun cɛ. Toi aussi. Jai yɛrɛ i m'i ka cɛya tɔmɔ dɛ. Donc i cɛ ka ɲi b'a fɔ i ba. Ne cɛ ka ɲi ni mama ye dɛ. A jɛlen don ni ye dɛ. Mais i kɛ ka bɔ an fɛ yen dɛ. Ah, comme ne yɛrɛ bɛna taga déjà. Déjà? Ok, en tout cas ça m'a fait plaisir. Oui, c'est normal. Je te l'accompagne. Ok, pas de souci. Chérie? Chérie? Oui. Est-ce que nous aurons gagné? Min na sunɔgɔla. A bɛ cogo di? Bon, n tɛ cogo la. N b'a dɔn sisan kɔni i hakili latigɛ la. Caman bɔra la i b'o fɔ n fɛ. E kɔni b'a dɔn kɔni kunun ɲan kuma kɔni tun b'a sɔrɔ kɔni e bɛ k'i ɲɛ kala hami ni baarakɛla ko ni fɛnw. N ma fɔ kunun dɔ ma sɔrɔ bi yan. E ka bi ta in kɔni n y'a ta k'a lajɛ a ma ne kun minɛ dɛ e ka nin baarakɛla in. Feere y'a daminɛ tuguni mun b'e kun minɛ? Mais a ta k'a lajɛ kɛ ne kɔni y'a ye cogo min na c'est comme si mɔgɔ basigilen tɛ quoi. Walayi. Ne tun b'o la basigilen don parce que a b'a ka baaraw kɛ. A b'a na kuma fɛnɛ kan. Tiɲɛ yɛrɛ la ne ɲɛ bɛ nin na cogo min na n tɛ mɔgɔ basigilen dɛ. A kɔni garankan kɔni ma ci tiɲɛ yɛrɛ la. Chérie, e fɛnɛ ka sabali sa. Komi i nana Ala minɛ dɛ, e bɛ se k'o bɛɛ jateminɛ o la kelen ni kelen k'o dɔn cogo ye. Ayiwa, baasi tɛ. N tɛna bɔ i ta la. Sini baara caman b'i bolo. Caman bolo. Ayiwa, donc bonne nuit. Tuguni nata. An kun d'an ka disi ka sunɔgɔ. E fana sa e yɛrɛ kɔni b'a dɔn kɔni disi ni tɛ bɛrɛ bɔ bilen fɔlɔ ni sisan tɛ kelen dɛ. A bɛ bɔra wɔɔrɔ a b'a cogoya la sa. Non tiɲɛ yɛrɛ la fɔlɔ ni sisan tɛ kelen parce que n kɔrɔla bɛrɛ kɔrɔla ɲɔgɔn fɛ. Ayiwa o disi in ka di k'i yɛrɛ sɔrɔ. Bonne nuit. Bonjour madame. Vous allez bien? Alhamdulillah. Ok, merci. C'est vous, monsieur qui? Oui, c'est bien mon aide. Ok, ça tombe bien. Ok. Il n'est de bras téléphone. Ah, d'accord, ok. Ok, il y a femme. Comme il y a fait tout le téléphone là, ça dépense la rigueur. J'espère qu'au bilan, oui. Parce que, Brian Kakalam Koudjou. D'accord. Malheureusement, comme il y a un boss à l'écran, rendez-vous dans le 600, 600 000 là. Donc, il y a des choses à tenir. Mais c'est pour ton boulot. Vous étudiez. Et je te reviendrai faire prochainement. Ok, pas de problème, c'est bon. Ok, merci. Ok, après vous, madame. Ok. Tadio. Ousmane. Ça va? Comment tu vas? Tu as moral où? Tu es Joamé. Ça va? Ouais. Ça va quand même. Tiens, il y a de compter ça il y a un fer, wallahi. Tiens, ne veux pas la trouver, tu es bien bouillant, il a flou, ça va pas, hein? Ouais. Jolango Betui. Tu as business au doux, ça va? Tu es business, il est vrai. On y a ma tuko inelanga che kana mala ina ame tuka amina che era
yani ka na i b'a bɛɛ kalama o kelen de don mais yen bila ta jo mais a cɛ ne b'i bila cogo di n bɛ nin bɛɛ la kɛnɛma hakili b'i la wallahi n hakiliba de b'i la an ka cɛ i y'a faamu wa t'a la ne yɛrɛ ye business dɔw kun tigɛ ah bon ouais denmisɛnnin dɔw bɛ n bolo yan nɔ an tora business dɔw ta mais a man bon ten kosɛbɛ mais ça va yan yɛrɛ ouais n bɛ n ta sɔrɔ dɔɔni mais n ka cɛ pourquoi pas to yen ni bɔra an ko business kɛ ɲɔgɔn fɛ ou bien ouais mais e yɛrɛ m'a fɔ ko ni ne bɔra yan ne tɛ n bɔ san de dɔn yan ya pe n ka cɛ san tan bɛ yan t'inquiète ni libéra la tɛmɛ hein Tono mais b'a kanama n y'i ka kuma fɔ Leslie ya Leslie kelen Leslie kelen min min f'i ye Leslie bɛ bolo la n ka cɛ a sanna man ka jugu ni fɔlɔ ye a tun bɛ togo la fɔlɔ a ka jugu n'o ye bi mais a fɔ ye k'a ka teliya t'inquiète i kɛ pewu i y'a mɛn heure sera très bien merci beaucoup Nsɔn. Nse, Mohamed. Hɛrɛ sira. E dun wulila joona bi? Awɔ, an kan ka taa ci dɔ la. I bɛ taa min? Mama de kɔni. Yala kun ye jumɛn ye? E mais mama don o don e bɛ ne ɲininka i bɛ taga min i bɛ taga min i bɛ taga min ma e bolo ne ye denmisɛnnin de tuguni. Mohamed, i tɛ denmisɛnnin ye nka i ye ne ka denmisɛnnin dɛ. Mais sira kana taa don problème de la dugu man ɲi. Tu sais maman, je suis déjà dans les problèmes. Ayiwa. Sisan kɔni ne bɛ solution dɔrɔn de ɲini la. Ayiwa n bɛ dugawu la n dɔgɔnin. Ala ka koɲɛ bɛɛ nɔgɔya. Ami ami. C'est bien. An tɔgɔ. N'i taatɔ yɛrɛ bɛ yan. Awɔ. O tuma ci dɔ bɛ yan. Ayi, ne tun bɛ fɛ k'i reposer de. K'a reposer wa? Munna? Su de ma don joona o Mohamed. N kɛ fatɔ ye siɲɛ kɛ. Mama yɛrɛ de kɔni ko ne ma don joona donc i bɛ ne don heure bɛɛ jateminɛ sisan quoi. Mohamed, i ma kɔrɔbaya ne ka ladili ma koyi. Dugu man ɲi. A to n ka jɔrɔ n'i ye koyi. Maman, i b'a dɔn depuis ne ma taa Faransi ne bɛ dugu dɔn wa n nalen sisan n bɛ dugu dɔn yɛrɛ de ka tɛmɛ hali fɔlɔ kan. Ayiwa. Kana jɔrɔ o la yɛrɛ. N'i ko ten. E ka dugawu kɛ wa. N bɛ dugawu la dɛ. N bɛ dugawu la Ala ka kisi ni tanga k'aw ye. Ami ami. Nyani fo balima lunyana mbalima kela kaluye kani fo balima lunyana ombalima musola kaluye imana ke jamana yala te ni ata kala i waro shen da bana woni malla bibina surtout yere an wertem an renouveau ya nun shen nunu i waro ku be fen nyama woni bo sisan mais là c'est bien. Le pouvoir radio sur nous, on veut qu'on a fait une manière de faire. Trahison me pour là. Tu veux dire la princesse? Vous voyez, nous sommes ici, il fait un smalin, on a galopé, quand on est au fond de la connerie. Il faut donner des, il est tard. Toi, il faut là. Et nous, il est qu'il y a cané. Et il est la première dame. Bon, même la révision de l'année, je suis un examen. Ah, ok. Bonne chance. Merci. Baby. Oui. Allez, gars, fais notre dia, on canne qui donne. D'accord. C'est tout. C'est tout. Nan. Bien. Nantan. Jiro dama de. Frigo kono bɛ dɔn kɔnɔ. Asetu. N y'a faamu. Wala le ga ni baragala hakili dafa ni. Wallahi. Comme mali mo.
Demore sigi hakili sigiya. Asetu. Ya fama. O ma fare wulila. O be busantigi dɔ de bi bɔ. Dila sa filɛ kan ka fini bɛ nɔgɔ ni e mɔgɔ sugu ye. Ama dabɔ kama. Toi tu la fermes. Ama dabɔ kama ma tɛ ɲɛna ya. Ay ya fama. Tani ya fama boy. Ya fama. Kana magana. Ne ma dala ne hakili dafalen don. Bam tan. E dun y'a f'i ɲɛna i ka nin baarakɛla ye han e kana baarakɛla wɛrɛ ɲini bani. Mɔgɔ min n'a hakili tɛ ɲɔgɔn fɛ. I sigi hakili sigi dɔɔni. I bɛ bere se ka taa min. Tɔnɔ e ta fɛ. A ye n ka fini bɛ nɔgɔ. Je vais me changer. Pokoknya karena dia bisa dikasih tahu ini mah ada buat kamera. Mais n'i y'a ta k'a lajɛ e ɲɛ t'a la a ye mun kɛ sisan han ni e ni ala cɛ nin ye ko ɲɛnama ye i t'i hakili sigi busantigi t'i kɔ foyi foyi. Oui. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bismillah. Madam. Ha? Sogodo. Bai fustino. Bai fustino. Si Rabi. Ini beraji. Meji sulian. Otu bashi. Ala kanisara. Ala kanisara. Amin. Maka doa. Amin. Ko ni mamme ka yɔrɔ ye. Mamme kosɛbɛ. Mun bɛ fɛ ka fili. Nka denmisɛnninw ye sira ɲɛfɔ n ye bɔlɔmɔlɔnin kɔnɔ yan fɛ. Ma se k'o diyara n ye. N'o tɛ baasi t'i la. Baasi t'i la. O diyara n ye kosɛbɛ. Ala k'an minɛ k'o bɛɛ nɔgɔya. Halisa Ala k'an jigi o tugu. Ala k'an kisi k'an tanga. Ala k'an sɔn k'an somɔgɔw sɔn. Amin. Ala ka dugawu. Amin. Yani ne ka so ye. Jɔnko la i ka yɔrɔ in ka ɲi so in ka bon cogo min na cɛ ka ɲi o cogoya la n burankɛ don baasi t'a la burankɛ t'i bolo fɔlɔ dɛ a bɛ ɲa ni ala sɔnna an ka da tigi ma n'o ye jabaru ala ye n'i ye diɲɛ fɛn o fɛn di ale ma i y'a di a dibaga ma ala ka n burankɛ ko nɔgɔya ala ka kɛ cɛ ye min b'i to i danbe la ala ka kɛ cɛ ye min t'i woyiba ala ka kɛ cɛ ye min t'i malo ala kana kɛ dɔrɔkutala ye ala kana kɛ gulɔmina ye ala k'o kɛ a ka ala ye bonya n'u barikɔnɔ lɔhɔrɔma kosɔn ala k'o kɛ danfɛn bɛɛ lajɛlen la sanuma danfɛn ma san danfɛn bɛɛ mamadu mustafa bonya n'u barikɔnɔ lɔhɔrɔma kosɔn kisi nɛɛmaba ye sallallahu salim ala ka duwawu bɛɛ ya rabbi amin ala k'i yɛrɛ maa kɔrɔ amin ala ka duwawu minɛ amin n'o tɛ n'i ka fura ninnu ko i ye ladilikan fɛn fɛn di yan n y'a bɛɛ suit à la lettre ne yɛrɛ deni dɔ tun bɛ ne kan depuis ne ye ka fura ninnu ko ani ko n ka dugu tilafɛ seli min kɛ ka seli matarafa ka sarakaw bɔ bura ne kelen ka ninnu kɛ doni tun bɛ ne dilan de ko fɛn dɔ de y'a ta jɔn ka bɔ ne Allahu akbar ala bɛ se ko la o de kama ko a ko a ka jɔnw ma n'a mago jɔra ale la su ani tile an ka wele a b'an jaabi k'ale b'an ka bila de la a bɛ ɲɛnabɔ ni ala sɔnna ma a bɛ ɲɛnabɔ nka nin soba in kɔnɔ e kelen de bɛ yan ni den de bɛ yan i den den b'i bolo awɔ a bɛ san joli la a bɛ bagi kɛ ɲina a bɛ san 17 na bagi bɛ tubarikala ala k'a balo ala k'a balo ala ka kalanko bɛɛ nɔgɔya ala ka duwawu minɛ amin nka n y'a f'i ye cogo min na i bɛ jija seli in fɛ dɛ i b'i jija silamɛya in fɛ i bɛ ala ɲini ala t'i maa bila dɛ n'i y'ale wele kungo o kungo la ka ca a b'i jaabi nka i k'a kɛ ni dusukun jɛlen i k'a kɛ ni limaniya ye i k'a kɛ ni ala dɔn ye i y'a faamu ni ala sɔnna a ma fɛn min y'i ka baarako ye a bɛ ɲɛnabɔ n yɛrɛ n bɛna ɲinɛ k'o yɔrɔ f'i ye sababu dɔ yɛrɛ bɔra n ye
N ye n ka dossier bila baarayɔrɔ dɔ la a baarayɔrɔ yɛrɛ dossier déposeli a ka gɛlɛn mais a sera ka déposer n ma ka o jaabi kɔnɔ o ma tile filɛ in na a bɛ ɲɛnabɔ an de bɛ n dugawu ye dɛ a bɛ ɲɛ an ka di a tigi ma an ka di maa maa min bɛ yen n'a ka ɲɛ ko tɛ fiye fiyewu jabaru ala ale bɛ se ka fɛn bɛɛ kɛ a bɛ fɛn bɛɛ yɛlɛma wagati bɛɛ ɲɛtugu ka yɛlɛ ka suma ale ka kɛtaw la n'a ko a bɛ nin baarako in ɲɛnabɔ a ye ne bɛ to kuma la sa appel bɛ don e kun ala ka baarako nɔgɔya ala ka minako nɔgɔya ala ka si ni kɛnɛya di ala k'an sɔn k'an somɔgɔw sɔn ala k'an jigiw tugu ala ka si ani kɛnɛya di ami nba n'a tɛ kɛ baasi ye komi seli waati surunyara n bɛ fɛ ka taa misiri la kɔfɛ ni lafiyala a bɛ se ka kɛ n bɛna don wɛrɛ n bɛ baro kɛ ala sɔnna a ma kana fɔ n ma y'a ma tuguni dɛ n tɛ jɛ ka seli dɛ n tɛ jɛ ka seli i y'a faamu seli de bɛ maanifin changer jogo o jogo mana kɛ hadamaden na jogo jugu fara jogo ɲuman kan seli de bɛ na ni limaniya ye dusukun na i ka se ka jogo ɲuman ta k'i banban o ka su ani tile ka k'i taama se i y'a faamu i hakili to la kosɛbɛ mo bɛ siran ɲɛ awɔ na i bɛ bilasira ayiwa a ka ɲi k'i yɛrɛ tɔɔrɔ k'an m'u fo Ah, oui. Ça va? C'est comment? Bachitila. Ça va? Eh bien. Il parle là. Merci. Je fais la barre. Kumbararo. Et Fifi. Il faut pas l'aide à t'en dire mati. Ah? What est le bureau? David. Ne mata bureau la chiro be mo ko sogo nyene bonni ne rete. Fifi. Bara mana caya cogo o cogo souvent il faut que ka temps dɔ di yɛrɛ ma han a lajɛ k'i reposer dɔɔni e bɛ ka ɲinɛ fɛn dɔ de kɔ denbaya dɔ de b'i kɔ au moins i k'i occuper denbaya la dɔɔni David den a ka kan ne ka éducation la cogo min a ka k'a ye talati Fifi e bɛ ka ɲinɛ fɛn dɔ kɔ den ye musomanin de den musomanin de dɛ wa don dɔ la cɛlasigi de b'a ye a bɛ taa cɛla la de mais ne m'o o éduquer cɛlasigi ɲuman na han gundo caman bɛ yen musow b'o dɔn ka tɛmɛ cɛ kan e bɛ se k'i den kalan o la hali ne yɛrɛ mun filɛ ne ta waati dɔ la n ko ne bɛ permission ɲini baarayɔrɔ la ka na so kɔnɔ David n y'a faamu mais n t'a kana ayi a tɛ tɛmɛ nin kan hali ka taa ni fitinin kɛ n kɛrɛfɛ fana han Amantli. Ça va? Ça va. Kon basi tɛ? Basi foyi tɛ yen. Wa. I yɛrɛ dun? Ouais, ça va alhamdulillah. Kibaruya jumɛn bɛ yen? Kibaruya foyi tɛ yen. Madame dun? Madame bon a ko ne ma k'ale bɛ ka taga baarayɔrɔ la dɛ. Ne bɔra baarakɛyɔrɔ la sisan nɔ. Ah, ne ni Fifi farala ɲɔgɔn na hali a ka ca ni 2 heures de temps k'ale bɛ ka taga bureau la. Ok. Contrat kun b'an dɔw ni ɲɔgɔn cɛ i b'a sɔrɔ a taara o signer. Contrat wa? Fifi mi tilen k'o fana ɲɛna dɛ a ko ne ma de ko dossier camanba de b'ale bolo bureau la k'ale bɛ ka taga baara kɛ bureau la ani a ye mɔgɔ wɛrɛ ta a m'o fana ɲɛna dɛ est ce que o ye ko jɛlen f'i ye? O ye ko jɛlen. Ayiwa baasi tɛ. Ne kun nana ci de la madame fɛ yen n'a ma ɲɛ a yɛrɛ tɛ yan nɔ ne bɛ siran ɲɛ. O ye mun ci? monsieur i yɛrɛ fana ka sabali sa o ye bureau ciw de ye. Ayiwa baasi tɛ. Ne bɛ siran ɲɛ. Awɔ n'a tolila kasa bɛ bɔ n'Ala sɔnna aw k'an bɛn.
Papa, o kuma kɛra cogo di? Mun kɛra? Ah papa, depuis tilegan fɛ e sigilen bɛ yan nɔ fo sisan. A bɛ t'i ba de nɔ yan. Depuis e ba bɔra depuis tilegan fɛ fo sisan hali bi a ma don so kɔnɔ. E ni Ala cɛ muso furulen. Ko damata ye baara ye. E ba tɛ fɛ k'i reposer tuma si. A kɛlen don ka baara yɛrɛ fisaya n'a ka denbaya ye. O bɛ bɛn yan. N sigilen don k'a kɔnɔ o de la. N'a nana n bɛna mun kɛ n yɛrɛ b'o dɔn. Papa, a fana kana kɛ ten sa. Hali bi tile fɛ ne bɛ n ka so kɔnɔ ne tulo bɛ aw mankan na. N'aw fana m'a jate minɛ de. A t'a dɔn k'a bɛ ka nin min kɛ a bɛ se ka ne yɛrɛ perturber yan. E ka éducation kama de dɛ. O de la ne bɛ ka nin kɛlɛ kɛ. N'a fɔra à chaque fois ko ne de bɛ ka occuper e kelen na. O tuma ale ka jɔda bɛ kɛ mun ye? Han? Cɛ ni muso ni ɲɔgɔn cɛla la cɛ b'a jɔyɔrɔ fa. Muso fana kan k'a jɔyɔrɔ fa. Mais n'ale ye baara fisaya n'a ka denbaya ye o tuma an bɛ taa min? Papa dɛ, fɛn bɛɛ bɛ communication ni dialogue de bolo. A bɛ ne bolo a bɛ se ka olu kuma kɛ ka sɔrɔ a ma mankan kɛ ou bien? Ne y'a fɔ a ɲɛna ka sɛgɛn ne ye nin dɔnkili da ye. Nin tɛ ɲini ka kɛ dɔnkilidala y'a nɔfɛ. Han? An k'a kɛ sa ne kelen ka occuper e ka éducation na. Ni don min na e furula ka t'i cɛla la o e bɛna taa mun de fɔ i ba kan? E bɛna taa mun de fɔ i ba kan? A tɛna fɔ dɔrɔn ko ne fa de ye mara donc a ba m'a mara. O tɛ wa? Nka i kana jɔrɔ sa nin ko in nin bɛɛ bɛ ban i y'a mɛn wa? Han? Fɔ ka bɛn tɛ yan an bɛ n'o kɛ o n'o kɛra sisan o ko in bɛɛ bɛ ban taa so kɔnɔ ka tila ka na. Voilà, Fifi, heure jumɛn de bɛ yen? Ne bɛ mun heure ko de kɛra? Fifi, n'a fɔra ko nin ye e muso furulentɔ don heure de e ni Ala cɛ o cɛ ka ɲi. Fifi sabali sa, an k'o bɛɛ to yen. I ka assistante bɔra yan bi, a ko i ma k'i ma taa bureau la, mun na? C'est vrai. Ne ka to mun ne wele sira la. Ko ne ka lase c'était urgent n taara mɔgɔ kuma de la. Voilà. Au moins changement donna i ka programme na ne y'i cɛ de o n wele a kɛra tan bon mɔgɔ ye n wele n kan ka taga a ka ci jaabi yan mais o complication bɛ min Fifi ne bolo e bɛ ka kɔrɔbaya de changement caman kan ka don i ka ko la han. David i yɛrɛ sera ma ne tɛ k'i faamuya i ka kumaw ka ca ka réponses ka ca sɔɔni yan fɛ ko dɔ bɛ taa mun de bɛ o juste. n jo de don piyan a ta k'a lajɛ denmusonin t'i bolo wa? A t'i bolo? An bolo. An kɔni bolo tɛ ne kɔni ne ka devoir kɔni moi je suis déjà ne y'o assuré ka ban o ka éducation na
e bɛ bɔ o tɛ don heure dɔ o tɛ bɔ heure dɔ ne kɔni n ka côté kɔni tɛ o a fɔ i bɛ jɔrɔ n'i ka côté de n'a fɔra o bɛ ka kɔrɔbaya e fana e bɛ ka kɔrɔbaya ne bolo e kan ka éducation dɔ de d'o ma et bien vrai que fana an bɔra situation dɔw de la an bɔra problème camanba de la Fifi David mun situation a donc e ɲinɛna n'o kɔ ka ban ne ɲinɛna e ɲinɛna fo ni hakili lajigin sinon ne ɲinɛna tiɲɛ la a tɛ tɛmɛ ala ta kan i b'a fɔ ɲɛna de Ça va? Ça va, alhamdoulilah, Dieu merci. Ça va. Mais vous êtes bien installé ici? Merci. C'est gentil ta part. Prenez place. Merci. Il me fait l'autre à dire ou café. Bon, c'est bon. C'est bon? C'est bon. Ok. D'accord. Et bien c'est là, j'ai dans mon... Abadjouya, il faut un dossier mi bilara na dona. Ah oui. Tu n'as pas la parce que bon, on a fait une suite quand il joue là, ma suite que nous-mêmes on est obligé à se gagner. Il est tout qui est. Le dossier là c'est très intéressant. Oui. Mais je sais que faire une flash d'attendre les droits, je sais que retour qui est. Ok, ben c'est intéressant. Am se gado en faisabilité au jatemne tout gars. Oui, ninga élément de quand on on te revient. Sinon c'est très intéressant. À te même bon. 3 ou 4 jours. Ok. Sinon 3 jours c'est déjà bon. D'accord. Ok. Si ça te va. Il n'y a pas de problème. Ça ne dérange pas. Ok. Donc, sur ce, comme il y a Barakacha, ne me sera yéli. Ah, c'est laquelle? Oui. D'accord. Ok. Je vois. Je te raconte. Ah, Baraka. Ok, merci. Au revoir. Baraka. Bara de Bemoni Mofa. Fika Baraka ni. Sobele Bemone Bojona. Anye kele bila. Kele te dinido. Kele te mogo badu fana don. Ah, Amadou Guy. Bonjour. C'est comment? Ça va, alhamdoulilah. Ça va? Et le dos. Et la bonne chose? Mais va t'en Ici. Ah, merci. Ça va? Oui, ça va, alhamdoulilah. Ramni. Voilà, il y avait... La petite princesse. Voilà, il n'y a pas de faute. D'accord, ouais, c'est encore ça. Ça va. Le travail? Ah, ça va, alhamdoulilah. Le business, ça tient? Bon, il n'a légué rien à l'air. Et les parents d'élèves ou capriceux. Souvent, il passe tout le temps chafouté, avec temps. Il va essayer de convaincre tout le monde. Mais bon. Ouais, Non, je te fais confiance. Parce que bien, tu as entreprise à 100%, 90% aidé. Donc, par l'élève, moi je sais que dans ma tête, il se baisser. Comme tu le vois, bon, il va y avoir un redonne. Parce qu'il va y avoir des gens qui font avec l'éducation et kalango ni fona. C'est vrai. Et ni ata kala ba fana ka business gacha. Fati, bati, demi gacha godi. C'est vrai. Donc souvent me tam don ta nali kaise ga moral do ka sera do irala. C'est vrai. C'est pour cela que ndie gacha. Effectivement. Mais en tout cas comme on a fait moi je te fais confiance. Al n'était élevé. Oui tiens. Et puis c'est vrai ni ata kala fengo ga oubli si ça. Tout à fait. Donc et la communication ni publicité effectivement on est message d'objet vu que campagne surtout rentrée scolaire donc vraiment il faudra que anga c'est que publicité autour de ça à commencer par la chaîne nationale qui est notamment ORTM. Ah, ça c'est une très bonne idée. Donc on sera pour avant le JT de 20h ou après le JT de 20h. Parce que comme il va dans tout le monde là, Global Student Consulting, on a des personnes de extérieur là. Ça c'est vrai. Donc moi je suis journal là, parents de l'élève, on les va là comme ça. Ça c'est vrai. Donc on a ciblé follow. Néanmoins il y a une autre chaîne privée aussi qui est Renouveau TV.
olu fana bɛ se ka na surtout n'an ye créneau dɔ sɔrɔ surtout créneau de jeunes ani JT ninnu an bɛ se k'olu fana lajɛ bon notamment tout ça aussi on a des universités aussi université dɔ bɛ yen nɔ Institut Vitos n t'a dɔn n'i y'o fana mɛn. Ouais, j'ai entendu le nom. D'accord. Donc, on va olu fana na ka lajɛ et puis au dɔrɔn tɛ an bɛ se ka taa université caman na ka taa an ka diplôme diri yen nɔ k'an ka mɔgɔw bila sur les campagnes de communication parce que une très bonne communication autour de global je suis sûr que on va cartonner. Ah non. On va bien cartonner. Non. Parce que déjà ni a jateminɛ ani dugu caman fana tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo extérieur ni fɛn ninnu na. Confiance ye fɛn bɛɛ. O yɛrɛ fana ye numéro 1 min ye. Publicité kɔnɔna na an k'olu ressorti parce que parents d'élèves minnu don ils ont un peu peur e yɛrɛ ka princesse ko in bɛ cogo min na. Donc mɔgɔ caman bɛ fɛ k'u denw bila ka taa moyen ko tɛ dɛ mais n'u sera yen nɔ k'u bɛ accompagner cogo di. Donc an mɔgɔ minnu bɛ terrain kan an b'olu bɛɛ de ressorti a kɔnɔna na walasa an ka se ka publicité ɲɛnama kɛ yarabi global bɛna taa sɔrɔ. Non bon o kɔni parce que o kɔni o tɛ jɔrɔ la ko ye bilen o. O tɛ jɔrɔ la ko ye. Denmisɛnninw bɛ taga u bɛ jigin yɔrɔ ɲuman sɔrɔ wa hali u ka parcours bɛɛ bɛ suit de près. De près. Fɛn o fɛn bɛ kɛ de près a bɛɛ bɛ se anw de ma. Donc ça va aller ça va aller. Non ni ala kana jɔrɔ o la. Ah non mais c'est vrai. I b'a ka poids de ta ka bɔ épaule kan sisan. O de la n y'a f'i ye ni tan dɔ sɔrɔ dɔrɔn a essayer ka tɛmɛ ka na. Kuma bɛɛ tɛ se ka kɛ téléphone ye et puis téléphone na i bɛ to kuma na i bɛ ɲina. Mais n'an ye ɲɔgɔn ye ça c'est très important. Ça c'est vrai ça c'est vrai. Donc je te laisse. Cɛ a bunne min kɔ dɛ. Ah non ça. A bunne min kɔ i dɔn ka taa n ka bureau la. Ça va aller ça va aller. Mais i bɛ taa i bɛ kuma n fɛ. Problème foyi t'a I la. bɛ taa i bɛ kuma n fɛ. Ok à tout à l'heure. Ne bɛna dossier dɔ labɛn joona rapidement. Ok. I bɛ n ka foli fɔ n bala minɛ. N'Ala sɔnna. Merci bien. À tout à l'heure. Allez. Barakani Tonya barakani bara de be mone bofa fika bara barakani Sobele be mone botona Non, c'était trop bien. Vraiment. Ibadan, hein? Allez, me te faire ganasso. Putain, j'ai tellement aimé le spectacle. C'est vrai là. Oui, non, c'était bien. Il veut donc y méga la bodro. Il était qu'elle était d'abord, Ibadan, hein? Ambiance, oui, non, c'était bien. Merci. C'est vrai là ça. Voilà. Ouais, c'est normal. Et puis, il parle là, hein? On est assortis. Ouais. Est-ce qu'on t'est sorti dans le week-end? Ça te dit? Waouh. Oh, on a fait un bora. C'est pas grave. Un chorita. Un petit sourire. Attends. Et de l'os. Je fais genre Nietila. Ok. C'est bon? Waouh. Dovereta. Une autre? Nangan bubaran bodoni. Waouh. Aïda. Papa. Ni un camarade de classe de Ablo. Entre les tontons. Aïda. Oui. Et depuis quand? Ça c'est quel genre de comportement? Comment ça, papa? Kanani tient ce qu'on a. Né kana odela. Mais papa, un camarade de classe il est d'eau. C'est mon ami. Ah, et ma camarade de classe voilà sur la fouche. Hein? Hey, full camp. Papa. Dégage! Papa, elle est game là. Et tu regardes, même dingal te subir. À tout le sol, nous fana. Papa, elle est monique tantôt. On est nettoyé de ronde. Aïda, n tɛ segin a kan yen tuguni cɛ ani cɛ olu de bɛ yala wa olu de bɛ tulonkɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ
muso ni muso olu de bɛ yala wa olu de bɛ tulonkɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ i y'a faamu wa. Papa n bɛ ka f'i ye n ko n terikɛ dɔrɔn de don n camarade de classe de don ne n'ale de bɛ traîner. n tɛ fɛ k'i nɛn mankan mɛn tuguni tɛmɛ ka tigɛ so kɔnɔ. Papa. n'i ka tɛmɛ ka tigɛ so kɔnɔ. Kow de ka ca o de bɛ ka to an tɛ ka se ka ɲɔgɔn awɔ n tulo b'i la n bɛ tila k'i wele kɔfɛ. Bulo mun de kɛra. foyi ma kɛ mama. Kita ka samaraw bɛ fili yan fɛ verre bɛ fili yan fɛ ko fɛn ma kɛ mun de kɛra i ni jɔn sera ɲɔgɔn ma Bulo. Mama Aïda fa de bɔra sisan ka ne gɛn i b'a fɔ wulu. Aïda fa k'e gɛn mun y'aw se ɲɔgɔn ma. ne ma bɔ yan ka mɛ taga journée kɛ yɔrɔ la. ne na Aïda bɔra yen nɔ an tagara Aïda ninnu fɛ yen an yɛrɛ tun tɛ kojugula yɛrɛ an tun bɛ photo ta de la Aïda ninnu ka sanfɛla la a fa nana dɔrɔn hali k'a ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn ko non ko mun de la ko Aïda bɛna ne mɔgɔ suguya ale fɛ yen nɔ ko ne tulo sɔgɔlen don ko ne ma mara. K'e ma mara ne fana y'a fɛ o e tɛ ne kumakan lamɛn ne k'i ma i kana to ka chaîne ninnu don ani buguli ninnu n ko mɔgɔ bɛ kɛ mɔgɔ lankolon ye i tɛ sɔn ka ne kumakan lamɛn ne yɛrɛ mana kuma e fɛ nin dabila i tɛ sɔn k'a dabila han an bɛɛ b'a dɔn an ka société in kɔnɔ ni buguli yɛrɛ cɛ kulo n'o bɛ ka chaîne ye cɛ kan na an b'i kɛ mɔgɔ sugu min i b'a dɔn an b'i kɛ dɛlɛnkan de mais i tɛ sɔn ka lamɛn n'i ye ne lamɛn fɛn caman t'i sɔrɔ dugu in kɔnɔ yan dɛ. Mare buguli doni tɛ mɔgɔ si ka marabalen koyi ne kulo yɛrɛ ma sɔgɔ yɛrɛ e man dɔrɔn de b'a la a ma sɔgɔ. Olu b'o dɔn wa est-ce que u b'o dɔn. Sultan ne tɛ jigin Aïda la ne tɛ jigin Aïda fa la ni e kun taara ne fa yira ne la a kun tɛ se nin bɛɛ la o. Ani su ani fa tɛ juru sɔrɔ o ye kelen nka a fana jo t'a la mɛnɛ a y'a dama tɛmɛ e k'i bolo da i dusu kan. a y'a dama tɛmɛ dɔɔni o a m'a dama tɛmɛ dɔɔni o si tɛ ne ɲɛ sira la n'i y'a mɛn a bɔnna a sigira de n'i y'a mɛn ale bɛ ne dɔgɔya fɛ a ye ne y'a denmuso de nɔfɛ nin y'a banni yɛrɛ o ye dilan bɛɛ ko ni ne y'a si. Abidou maa yɛrɛ tɔrɔ i bɛ nin ko kɛ cogo min yɛrɛ de i m'a dɔn den wolomusow sɛgɛnnen don. Nila. Foi. Ai da bika shi la ko foi. Agra ta gudi. En jo sera no. Ifare do. Ngari la. Foi. Ani foi na se bika shi la ntaro minu. Adamaya gelema nesirana bonifi Dunyanate gelema yi Adamade yadu gelema nesirana bonifi. Oui, ça va, il y a raison. La journée.
Oui, ça va. Il est là, ça va. Ça. Ok. Il est là sur la caché la bonne. Là, ça tombe bien. Imagine, gars. Waro na ma hakili to Aïda ka éducation na. A bɛ k'an bolo problème ye dɛ. N ko bi ne nana Aïda ni cɛ dɔ de sɔrɔ sanfɛla la yan ko photo ta. K'ale camarade de classe. Chérie, o bɛ classe kelen de o bɛ to kɔnɔ o bɛ baro kɛ denmisɛnninw de don o tɛ foyi kɛ. Non. Ne bolo école la cɛ ni cɛ olu de taama ɲɔgɔn ye muso ni muso de taama ɲɔgɔn ye mais cɛ ni muso non là moi je ne suis pas d'accord et puis i yɛrɛ b'a dɔn ko Aïda filɛ nin ye Aïda ye denmisɛnnin fitinin denmisɛnnin filɛ nin ye n'i y'a a kɛlen don i ko bɔgɔ de n'i y'a mɔ ka bila yɔrɔ min na a bɛ to yen de n'an y'an ɲɛ ci ninnu bɛɛ kan ko a ye kalanden ou bien n t'a dɔn ko camarade de classe ou n t'a dɔn jumɛn je ne suis pas d'accord dɛ wa n'a tiɲɛna tuguni a bɛ k'anw yɛrɛ de ka doni bɛɛ tiɲɛ i si tɛ kɛ dɛ i dusu la ne yɛrɛ bɛna ka éducation ta n bɛɛ n bɛna suivre de très près. Ne bɛ yan f'i dɛ ne kelen tɛ se kelen tɛ se dɛ denmisɛnnin filɛ nin ye a fitinin n'i ma lakasi n'a kɔrɔbayara a b'i lakasi dɛ. Tiɲɛ. Ayiwa merci dɛ. Ne yɛrɛ ko ɲinɛ ka soso fagalan dɔ ko ni soso tɛ kɛ tɔɔrɔ dɛ. Bon fo ni nana n'i ka tulonkɛ la dɔɔnin ninnu sen ninnu sinon kɔni. D'accord, ma moto. Ibrahim, jawab ka jumɛn de faamuya fɔlɔ kun ka ko la. An man da don la don cɛ an yɛrɛ tɔgɔ an tɛ se ka fili yɛrɛ de kuma fɔ tellement que non a bɛ nkalon tigɛ. A t'a la yɛrɛ. Mais i b'a dɔn bɛɛ n'a ta ne bɛ filo misi apprécier. Filo misi e n'a bɛɛ tɛ mɔgɔ suguya kelen ye dɛ. Ça va. Ko kuma mun ne bɛ ne sigi k'i kɔnɔ bi fo ka dɛsɛ i ma na wa n bɛ k'i wele téléphone na fana i tɛ ka n ka appel ta. Ne tɛ ka kuma e de fɛ yan. Amadu, ne b'aw bila Ibrahim, an b'a kɛ ten les filles, an bɛ ta kɔfɛ. Ali ka jadi la ka usidi ka tanto. Mwezi kuma jala. Bɛɛ bɛ ɲɛ bɛɛ yan. Mais o bɛɛ n'a ta an k'an da bɔ a la parce que u yɛrɛ cɛ. Aïda, ça va? Ça ne va pas de. Cogo di? I ka cɛ tɛ yan. Ne ka cɛ. A bɛ ka bangaye kɛ ne na ne bɛ ka kuma fɛ a bɛ ka ne ignorer hali bi ne nana sɔrɔ mɔgɔ cɛ la ne bɛ ka kuma fɛ a ye ne ignorer ka taa n'a yɛrɛ et puis devant tout le monde. Ah bon? O ma mun tɛmɛna aw ni ɲɔgɔn cɛ? Foyi ma tɛmɛ an ni ɲɔgɔn cɛ. C'est sûr? Ne bɛ n ka cɛ dɔ tora a tɛ sɔn ka nin kɛ ka sɔrɔ fosi tɛ yen. Non, n'i sera ka question ba in dabila a bɛ diya ne ye parce que déjà ne kunkolo chauffelén don solution ɲini nin ko in na dɔrɔn parce que ne dusu tiɲɛnen don déjà kana na dɔ fara a kan ne tile bɛɛ ban kasi la. D'accord, t'inquiète, n bɛ kuma fɛ, ok? N'i sera ka kɛ joona a bɛ diya n ye. Vamos, Mila.
foyi se ka kɛ foyi tɛna sa cɛ Aïda bɛ ɲini fan bɛɛ fɛ bi puisque a bɛ kuma i fɛ i b'i ban ka kuma a fɛ a ye mun fɛ mun tɛmɛna aw ni ɲɔgɔn cɛ a y'o de fɔ n ye ah bon comme e yɛrɛ b'o dɔn ka ban e yɛrɛ k'o juge kɛ o juge e m'a fɔ min tɛmɛna ɲɔgɔn cɛ o de fɛ yan cɛ yɛrɛ ju ne hakili a ye nin kumaw bɛɛ kɛ sa donc i ko k'i bɛ n'i ka décision ta ni ne tun y'i ka décision ye cɛ la an ka nin kuma in ka ɲi tan an ka taa classe kɔnɔ quoi an tɛ se ka nin kuma in ka ɲi tan ne tu sais elle souffre pour toi i b'a dɔn a ye don o bɛɛ kɛ a bɛ ka kasi e de kama e yɛrɛ y'a da yen dɛ elle souffre pour toi elle souffre pour elle-même sinon pas moi donc o de don quoi cɛ wuli an ka taa classe kɔnɔ an ka nin kuma ka ɲi tan n b'a lajɛ ni ko in ma ban dɛ f'i ka kan jɔ de Concon an clé. Monsieur an clé. Mama, somos un clé. Il faut aller voir, tu bâches tout là. tu bâches tout là. Reste C'est le Blow. Blow. Mɔgɔ b'i kɔ. mɔgɔ ka ne wele Mɔgɔ b'i. Aïda a kɛra di mama Aïda nana mun ɲini yan Ko i ta nana mun ɲini yan i terimuso tɛ yan Aïda a kɛra di Blog ma mun de kɛra I bɛ ka boli ɲɛ mun na n'an bɛ ekɔli la ne nana sigi kɛrɛfɛ I bɛ wuli ka taa n b'i wele appel la I tɛ n ka appel ta n bɛ message ci ma fana I tɛ n répond Aïda ko in ka ɲi tan yɛrɛ de s'il te plaît je veux pas d'histoire Blow Aïda o tuma mun de kɛra mun de bɛ yen mɔgɔ ci wɛrɛ tɛ a bɛ se ka taga quoi ne bɛ n dɔn da Blow Blow ko tɛ yan Blow ni ye mun ko sugu ye maa kɛ ne bɛ siran ɲɛ Aïda kana Blow ka ko nun jate koyi Blow ye denmisɛnnin fitinin de n'Ala sɔnna nin bɛɛ b'i ban fini t'a ka kow fɛ n y'a mɛn mama ne taara ko n b'i somɔgɔw fo Blow Blow Aïda a kɛra cogo di ça va ça va maman mun bɛ na foyi tɛ foyi wuli ka na yan foyi maman ne bɛ dɔn ka tɛmɛ e yɛrɛ kan ko ne y'i wolo mun bɛ fɔ ɲɛna Maman dɛ ne tun bɛ fɛ ka exercice kɛ ne bolo kɛra yɔrɔ dɔ la ne bɛ ka a bolo yɔrɔ ɲini ne m'a ye ne bɛ k'a wele a tɛ ka ne ka appel ta n ye message ci a ma a tɛ ka n jaabi ne fana taar'u fɛ yen ko n bɛ taa lajɛ min bɛ yen nɔ ne selen maman a bolo k'a laminɛ k'i ɲɛ kumu ne kɔrɔ ala ma sɔn ka kuma ne fɛ yɛrɛ k'ale bɛ t'i da n ma foyi de faamuya la
tigi ala Mohamed ka kuma ablo yan fɛ ablo nana yan fɛ ablo y'a bɔ ta fɛ fɔlɔ e ka kan ka reproche bɛɛ ye mamoyeni sɔrɔ mati la physique chimie na mamoyeni bɛrɛ sɔrɔ a bɛɛ école sisan ablo yan fɛ ablo yan fɛ ne ka kuma sɛbɛlama f'i ye i bɛ yɛlɛma e tɛ n y'a to ala ma de ni ablo ko in dun ayida ne y'a saniya mon bébé i b'a ta ni hakili yami e bɛna ne minɛ fiya ne ka dɔn ne ta ye o ye ta ye mɛ kana di ablo ma yam Mama n da fili la sa bɛ kulonkɛ dɛ o minɛ Mama Merci. O jari ya? Ih, Mama. Kana fiye ka taa exercice kɛ dɔrɔn ka taa bila ablo ɲini dɛ Wa i kana kuma fɛ dɔgɔkun kelen. ne ko ne n'i fa e ta bɛ juga ni ne tɛ Bro. Nama. Mana kau lagi borong? Ini bong sebelumnya. Yang tengah yang aja dorong. Fenti lagon. Foi tina. Korole ni kalanteri be buka ta kayere funi be yini kasege. Ini sigi bigo ko bolni gitila. On ne gere tena dorong. Bloti yere keche. Wane afya amena one chebo. Ere be gane dem sina amena suna no ge ma amena one chebo. Eda faka ko indi do alsa. Ji mama. Mane te feka lo togo yere de men kulo la kwa. E bro. E bina changer de jouer. Nala ala tige domina. Ala tige fi. Yere de banindo. Mo ni fe mini ala fa ala buri no ko yi. Écoutez, d'accord. Ni en fa irana dom na me changer. Jamais. Jo? Ouais. Cakap memi. Ça va. Ya ko bega. Ouais, donne. Il vient faire no bire, akadia. Ne gila ire mangangene la udungo gone tesifi. Ouais, effectivement. Che. Na fora ne rebe fi no dungo bi fenet sene fi. Che. Ira go jati mnegi. Ntenya biga ba. Ouais, we are no bi. Ah, ya lo. Jara intro. Na. Iga suru misal ngacare. Tarabut memi. Wallahi ngaci ayana matere. Ayana matere. Wallahi. Coba ditahan sih. Dikasih kadala wallahi. Dikasih kadamna. Ini jembo filila. No, Aida fa. Aida fa imu. Wow. Aida. Papa. Ni un camarade de classe de Ablo. Entre les tonton. Aida. Oui. Et depuis quand? Ça, c'est quel genre de comportement? Comment ça, papa? Kanani tche sokono. Ne kana odela. Mais papa, un camarade de classe, il est d'où? C'est mon ami. Ah, et ma camarade de classe, voilà, sur la foutche. Hein? Hey, full camp. Papa. Dégage! Cek. On t'a fait ni confitini dorani lebi qui yere farfa qui yere la décourager tanto. Intrigue c'est que yaya ingencho yamna. Non mais utala. Ama fam dorani. Ou bien. Intrigue. Mana ke chogo choga ine gaida konne nofo. Aye gaida re kama oiche. Ne ba don chogo shi. Aida fenetina tutin kama kundoge. Seulement atsika kuba fatala atsika fa soso. Ma Tirigere
n'i y'a mɛn a bɔnna dɛ a sigira de ne ka décision kɔni talen don ka ban. O mun décision? N t'a wele n tɛ kuma fɛ yɛrɛ kuma tɛ ko ka s'u fɛ yen. Non mais n ka cɛ fana sa ne y'a f'i ye elle est innocente Aïda nɔ fosi tɛ nin na nin y'a fa ka ko de en plus a fa tɛna se k'a bali k'a tɛ bɔ ou bien a bɛ taa école la aw bɛ ɲɔgɔn ye aw ka contacts bɛ ɲɔgɔn bolo et tout. E fɛ ka Aïda défense ta de wa? Mais ne b'a défense ta. Jo tu te fatigues walayi. Cɛ ne ka deuxième diyan fɔlɔ ne ko min. Non i tɛ laisse la dɛ i jɔ n ka chauffer kɛ ou bien. À propos Gafu kibaru. Cɛ ne tɛ Gafu kibaruya kalama cɛ. N cɛ. E yɛrɛ bɛ Gafu ka ko ninnu dɔn cɛ. Cɛ jo sinon sura n kun bɛ tarafoni dɔ kɔnɔ cɛ e dɔrɔn de tun bɛ ne jɛ. N y'a essayer k'i wele mais. Ne ko mun de la i t'a ɲɛnabɔ kuma si dɛ o fana ye drapeau jumɛn ye? N bɛ tila k'o paa ci de quoi i ka tɛ minɛ fɔlɔ. O paa tɛ e b'a ɲɛfɔ. Wari kɛmalo ɲaadi ma sanu kɛmalo ɲaadi ma kanu. Chamso. Ouais, ça va, Dieu merci. Tu vas quand? Bien. C'est bon? Ouais, bon, on fait comme on peut. Dis-moi, on a eu comment le compte mais comment il y a dame dans le téléphone sonné là? Oui, effectivement, un patron c'était un peu urgent. Mais tu sais que chaque fois que manière est à faire, à chaque fois que nous me là j'ai envie de pleurer. J'ai envie de pleurer parce que nous m'ont donné trop. Et ni à quoi cuisiner une vidéo n'alte, net meilleur sur le casse de la foule. Wallahi kasoro non t'as la quoi, mais heureusement vidéo n'est innocente quoi. Tu vois, mais à ce qu'il eh non, tu sais que quoi il y a tu comme on a filmé. Il a filmé. Ah ouais. Il a téléphoné. Comme c'est la bien. Comme c'est la fleur. Allah de ye sauvé quoi. Saraka bɛ bɔ don min na a tɛ minɛ o don quoi mon frère. Ouais. Mais sans mentir n tun bɛ ka kɛ sasa fɛ pour de vrai n tun bɛna furu yɛrɛ quoi mais comme su kɔ kuma tɛ se ka o ko wɛrɛ quoi vraiment même actuellement j'ai envie de pleurer mon frère nin ko kɔfɛ ne j'arrive pas à comprendre ne bɛ. Je suis désolé. Ah, c'est normal. Sinon ka dɔgɔ mɔgɔ min bɛ don nin ko sugu la ka tila ka bɔ ten tɔn quoi. Ouais mais c'est la vie. Hein. Je suis désolé vraiment. C'est pas grave, c'est la vie. On va faire là une. Mon frère donné nous. Paraît-il que c'est un gars qui fréquentait aussi ça. Donc a donné nous mais on m'a se qu'à miner de alibi. Qu'à mailler. Bon venez là la domi check on est mané gata ni chiti mbola la venez wuli. Albi mané wuli. On m'a fait fonner. On ne fana m'a impliqué là parce que baro nous be nyanga la wuli quoi ko wacha quoi. Ya. Police yem ka ko. Olu de m'a fɔ k'u bɛna ne wele yan mais commissaire kɔni m'a ko kunna wa contacté n'a ka fɛn bɛɛ bɛ ne bolo si tu veux après ne bɛ se k'o d'i ma i b'a essayer i b'olu ɲininka information tɔ la mais ne yɛrɛ kɔni chaque fois kuma ne t'a fɛ dɛ parce que à chaque fois que ne bɛ miiri a la dɔrɔn j'ai même envie. Je suis désolé. C'est pas grave, c'est la vie. C'est la vie. Vraiment j'ai commencé à l'aimer quoi ne tun b'a fɛ ka furu yɛrɛ de quoi mais l'homme propose Dieu dispose. Écoute, c'est ce que moi je comprends pas. Ne m'a pas ne famille. Chogo di mo kunturu be faga jamana kono. Coupable donné nous mais faut que bon. Daraga tsega nya fi ça. A tsega nya fi. Mais ne on me mun don commissaire ma ko kuna moi j'ai son numéro. Et ne pse ka information be di ma.
Mais ça ne sert à rien de t'énerver. Il y a des choses qui font là. C'est-à-dire que ce qu'on t'a ramené dehors de gala qui est là, mais on a mis tout le monde là. Excuse-moi. Allô? Oui. Bon, il y a un bureau fait. Voilà. Il s'est installé. Il a ouvert. Merci beaucoup. Non, quand on veut, monsieur, vous l'avez demandé qui? Jamais. Ok. Voilà. Bon, vraiment félicitations. Merci vraiment. Voilà. Le dossier fait maintenant et le dossier sera retenu. Voilà. Ça, c'est nous que vous remercions. Et j'espère que, attendez vous tout, nous avons essayé au sol. Et la parole n'a qu'à mieux dire, suivi des dossiers, coaching, et de choses appuyées. Voilà. Et je ne suis pas le responsable direct aussi. Il y a le PDG, il y a le DG, mais au niveau des déplacements, nous, nous aurons l'occasion de la rencontrer. D'accord. Voilà. J'espère que Ami Antalemi la Kosovo et Amadou Yafutu n'a Saga Kouchama, parce que l'entreprise compte vraiment sur toi. C'est bon? Parce que Baralman, on avait dessous là. L'entreprise compte beaucoup sur toi. C'est bon? Donc, on va c'est déjeuner, on va tirer. Il s'est gagné à dominiquer. Et puis après, il s'est gagné à dame. C'est bon? Ok, c'est bon. Voilà. Bienvenue à toi. Merci, merci. Aida. Aida. Chérie? Ça va? Ça va. Ça va, il y a une parfum qui s'est gardé. Merci. Bien dormi? Oui. C'est sûr? Tu es en forme? Irène. Oui, ça va, alhamdulillah. Et que la pépé? Oui. Ok, on m'a dit qu'on a bossé ça, hein? Mais est-ce qu'il était bloqué? Non. Rendez-vous de Bino, on est quand même bloqué. Bébé, Aïda qu'on a bossé ça, ne va pas dire que tu dois en catégorie bla. Chérie, ne pas me lever, Aïda ta. Tu t'as aidé bla. Ok, bonne journée. Bonne journée. Merci. Bye. Ça va? Hein? Clara, on va. Et là. Ok. Et voilà. Tu es urgent dans le tunnel en sens. Donc, Papa. t'as également tout là, ça, s'il te plaît. Hein? Je vous donne quelque chose à boire? Non, merci ça. Ok. Bon, on va aller plus vite. Il n'a pas de bien faire notre commune. On a Baraï, à Gringo Sebe. Mais est-ce qu'on peut suivre à Naseka Baraï? Bien sûr, monsieur. C'est tout, c'est un peu une stratégie pour aller aussi ici. À qui l'enfant a ça? Non, de là, on va aller au Naka. Aïe, nous sommes barrés. Parce qu'on a patron à Tigibé Baraï et il a un délai d'exécution. Il y a la seule. En entreprise, il peut faire la blé.
an bolo n'o caman ye donc an bɛ se ka o caman dilan ka d'aw ma n'Ala sɔnna wa depuis y'a Fifi David ayi o tɛ tiɲɛ e ko ne ma k'e bɛna baara yɔrɔ la yan ye baara yɔrɔ de ye wa David kuma e ne suit ka na dɛ mun na n tɛ suit je parle avec ma femme man ka kuma sari la fɔlɔ dɛ i t'i da bɔ n ka kuma la Boua Fifi je préfère un contrat kuma de i mɔ de don cɛ de ok je préfère k'a k'a ɲɛnabɔ non kɔfɛ an bɛ tila ka contrat ko in kɛ sur la o y'ale ni cɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ n'Ala sɔnna ko ka ɲɔgɔn sɔrɔ min s'il te plaît écoute depuis sisan tulo kunnadi de sɔn ka di dɛ o tɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ bureau la o a bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ lahara de Fifi nin ye jɔn ye nka cɛ e bɛ mun jate ko kuma de la dɛ jate min b'i bolo kɛ e bɛ fɛ an ka mun de kɛ e bɛ fɛ an ka wuli de kɛ non sisan nɔ a tɛ wuli dɛ a tɛ wuli cogo di e yɛrɛ y'o nka cɛ ko k'a wuli ka sɔrɔ i ta tɛ sɔrɔ jate wuli sisan an k'an bila jate la non o tɛ n'i y'a ye jate bɛ ka kɛ tan se o kelen don aw de y'a daminɛ fɔlɔ a yɛrɛ bɛ fɛ an ka jate ko kɛ cogo di sisan nka cɛ a ka di i cogo to an ka kɛ ten jate kɔni a ɲɔgɔn bila a ɲɔgɔn bila mun de b'e bolo ah foyi tɛ ne bolo tɛ kuma mun de b'i bolo a diya i y'a diya donc aw bɛrɛ dɔrɔn ko mini yan ah e y'a bɔ jɔn y'a d'e ma ah i tɛ kuma Sumani n'a di ne ma Sumani jumɛn filɛ kulu wɔɔrɔ ok jeune o bɛna an ka taa Fifi tɛ yan k'i ka taa n denmuso bila ekɔli la i bɛ ban ka taa ekɔli la e nana baara yɔrɔ la yan ye baara yɔrɔ de yan David merde ye n tɔɔrɔ n tɛ ko sɔrɔ n tɛ kukulama fila sɔrɔ piscine na ma naga mun de kɛra mun kɛra i bɛ mun de fɛ Fifi ne taara den bila e taara bila bɛtigi la yan kelen tɛ ne k'i ma ko nin ye jɔn ye n baarakɛ ɲɔgɔn de don e ko ne ma e bɛ taa bureau la yan ye bureau de yan yɔrɔ o yɔrɔ ne jɛ ne bɛ n ka baara kɛ yan ye baara yɔrɔ de restaurant Fifi o kɔni o tɛ tiɲɛ Fifi i dun m'a fɔ ne ɲɛna nin ye jɔn de ye Fifi tɛ yan David min b'i kɔnɔ dɛ o de don ah bon donc mun bɛ ne kɔnɔ o de don donc hali bi b'i jogo kolon de kan o tɛ yan ni ne tun b'o jogo kolon in ka kɛ bi tun tɛ se ka ne to la kabini don min i hakili b'a la n'i ye ne fili ne kɔjala na ka taa kɛ ne ka taa ne kɔnɔma falen to min b'i kun la ko ne b'o kɛ ne tun b'o kɛ o kuma sisan Fifi an t'o kuma la kunun tɛmɛna an bɛ bi la wa sini bɛ Ala bolo donc an bɛ bi kuma de la donc an bɛ o kuma de sigi sen kan ne bɛ fɛ k'a dɔn nin jɔn ye Fifi Fifi tɛ taa ka taa dɛ i b'a ɲɛfɔ ne ɲɛna jɔn de don David n bɛ fɛn kelen f'i ye kɛ gare à toi David gare à toi ne ka nin contrat in ni ne ma sɔrɔ i ka furu b'a da fɛ walahi n bɛ mun f'i ye o ye a furu kolon de ye an b'a bɛɛ da a bɛɛ bɛ baw dun Fifi kuma in ma taa yɔrɔ la dɛ a ma taa furu yɔrɔ la dɛ a tɛmɛna yen bɛɛ kan e fana sa han ne ta ye keleya dɔrɔn de ne m'a dabɔ o bɛɛ kama han o keleya in kɛ ni m'i cogo dɔn a bɛ mago sa a bɛ ne mago sa Fifi ne kelen fana tɛ keleya dɛ an cɛ caman bɛ yen mun fana bɛ keleya o muso la n'i b'i muso fɛ ka ban David i ta kɛcogo ni mɔgɔ si ta tɛ kelen Fifi ne kɔni tiɲɛ yɛrɛ la kɔni ne b'i fɛ o de bɛ ka ne imposer nin ko in na sinon kɔni fɛn wɛrɛ kɔni tɛ Abemi. Ousmane tɛ ka kuma fɛ yan ne ko fa de bɛ la donc e ka baara de ye dɔrɔgu feere kaso kɔnɔ ka di denmisɛnninw ma o min dɔrɔgu ye donc ka denmisɛnninw denw tiɲɛ quoi han cɛ ne tɛ dɔrɔgu ko kalama e t'a kalama ne t'a kalama i b'o de fɔ wa
Fifi, hakɛ to dɛ. Fifi, n b'i deli Ala ni kira kama fɛn min bɔra ka kɛ sisan i ka yafa n ma foyi ma ne bila nin na ni kɛlɛya dɔrɔn tɛ wa i yɛrɛ b'a dɔn pɛrɛ. David e bɛ ka ne filɛ mɔgɔ sugu de. Fifi, ne tɛ k'i filɛ mɔgɔ fosi ye ni n furumuso tɛ. Fifi, fɛ ye fɛn dɔ de n'i t'a kɔnɔ i tɛ se k'a dɔn walayi wa ni b'i deli Ala ni kira kama kana jiginna ma dabɔ a kama walayi. David e bɔra ka ne yira diɲɛ na sisan i ye n bila lɛfɛ kɔnɔ bɛɛ ka n yɛrɛ kɛ min kan ka fɛn fɔ min man ka fɛn fɔ hali min miiri kan bɛ jama la sisan ni ne nin baara bila ka na n sigi k'i ɲɛda lɛ e bɛ se ka ne ka dépense kɛ. Fifi, tiɲɛ don i bɛ ka fɛn fɔ i b'i jo kan nka n bɔra ka mun f'i ɲɛna sisan fɛn ye fɛn dɔ de walahi n'i bɛ mɔgɔ fɛ ka ban i ɲɛ tɛ foyi de ye wa i ka jateminɛ yɛrɛ tɛ boli foyi kan o tigi ka fɛ kɔ. Fifi, don tɛmɛna dɛ k'a daminɛ o waati fo sisan kɔni e kɔni b'a dɔn kɔni ni fɛ tɛ kelen kɔni fila kɛra dɛ. tiɲɛ don ni e nan'i sigi ka nin baara in dabila dépense bɛ dépense la ne tɛna se k'o ɲɛnabɔ bien sûr i bɛ ka ne dɛmɛ fɛn caman na mais Fifi i diɲɛ mɔgɔ fana mɔgɔ man ka to ka gɛrɛ a la ten dɛ fo n'i t'a fɛ sinon kɔni n'i b'a fɛ diyagoya i bɛ kɛlɛ a la. ne yɛrɛ ye ni cɛ in sigilen cogo min na tan Fifi i mana kɛ diɲɛ jɔn o jɔn kɔni i bɛ duti don ko la dɛ nka n b'i deli Ala kama n tɛ se ka ɲɔgɔn wɛrɛ kan n tɛ se ka ɲɔgɔn wɛrɛ foyi kan nin y'a banni. David i bɛ tɛ se ka ɲɔgɔn wɛrɛ kan. walayi i bɛ tɛ se ka ɲɔgɔn wɛrɛ kan. ne de ma f'i ye. nin y'a laban ye dɛ. walayi nin y'a laban n tɛ se ka n ta. i bɛ kɛlɛ de bɔ ka mɔgɔ ma ka tila ka na k'i bɛ mɔgɔ nɛgɛ ta. bɛɛ kan ka se k'i muso nɛgɛ dɛ ni ne fana ma e nɛgɛ jɔn de bɛ ne nɛgɛ ne b'a dɔn mun b'i jɛ mais i nana ni dumuni ya. ne nana ni fɛn dɔ. i nana ni fɛn dɔ ok ça tombe bien maintenant i bɛ wuli ka t'i ko donc ne nana an b'o ko ni géré kɛ. ko ni sugu jumɛn. on verra bien. yawa yan fɛ. on verra bien. Onna miri mani judu mani nala chokani yere faga nyani ye choma nyani labando Voilà, plus belle forme. Sinji jugu nana mukama, sinji jugu nana jamkalima. Abe bali majugu nana, obade nyuma nyaye dangaba toyale. Abe sinji jugu nana, osinji nyuma yaye dangaba toyale. Mogo nyuma libi